maliku nyumando anga mali ye kalan jamana ye aunga mali ye islame jamana ye farafina bela mali de tomona hijra ka maliku nyumando anga mali ye kalan jamana ye aunga mali ye islame jamana ye farafina bela mali de tomona hijra ka maliku nyumando ni bedina nyini ni bedina deme ba nyumande nyini mali ba segere ni bedina nyini ni bedina kanu ba nyumande nyini mali ba segere ni bedina nyini ni bedina kele chefari unde nyini mali ba segere ni bedina nyini ni bedina dugu koroba de nyini mali ba segere alina danna kele de mamali mori donye kele kela nyumanya anga mali kalan jamana ye anga mali islame jamana ye barafina bela mali de tomona hijira ka mali kunyu alhamdulillahi rabbil alamin ambela barkadalami ni wati jira ana fole ni tanu kanyesi lame bache amsuma sogole do kuna fonina jamana kono ani akoka amela barkada lahala bela jelina amela barkada wati bela jelina dina nyamaw lada nyamaw ananga kabila nyamaw malde ma ke sigiro fenfenye malde ma ke kunlina fenfenye munu ye islamia de skondi do ko ambe chrétien de skondi wa jamana inde do ko amani shifamia jamana kanu ko to awlanga foli bilase akingina bela jelema strangement be ala de bolo ya rabbi ala kan bela jele bla strangement ga dokun kuna foni dele likena ni ye ansigle au 120 kanyina la fe kuna fonu munum bi laste awma ni dokun konnala kuma fo chogo nyuma ala ka di haklima kan nengun sawati ni kuma wi ya rabbi ala ka famako nyuma di lame ba klingina bela jelema ngambo fo jien dongo do ya saika ma famia fo ka soro lame ba rete lamenina ni miri ni ngania woreye obegele do famuna otigila ma be fenyina kuma kono are nimba fe kamiye akonnala obe ma nyine ute famia nyinna ya rabbi ala kambele jele son famu ko nyumana ambal maw bismillah بيك فأنت المعتمد fenymani ba yere feri agence Al-Madina awulila dilikula hiji ani imura laben chugo nyuma odebe ani to bonywana au ba fe katami hiji lawa au ba fe katasili an kutigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aleka misri sanuma inkonowa au ba fe kakaba munumunu lafia ani anyedon konanawa au ba fe katamina Muzdalifa Jamirat ani unanywana wera ulawa ayo ko bele jireto agence Al-Madina mo agence Al-Madina ale bi soni sigi fe minga sanwosa hiji nyadomba u ka dofara ulu ka nyedonka mamunu nya keba uye ulu fanaka seka famyali soro agence Al-Madina nina ka be hiji de tata hakemo ukeme ka labe bela jileti ke wasa o ka seka lafia hiji ke yoro kilingile bela jilela Al-Madina saka naka wati bela jilela abi kuna funi jonjo di auma au ka seka hiji famu wani au sera ke yoro la au ka seka lafia ka uka duga uke akanake diku koronala Al-Madina ukoku be dugawo ke mali hiji de belajile ye mali silame belajile ala ka se anika do amusaka noya am belajile ka sikata silame ya jose duruna bara uke ni uika do hiji Al-Madina ayaw haklito wili kuma do kausani isengadi ma hakemi ni ulu kankata ulu damadonedo ni awbe feka Al-Madina soro ay nege juruta ka ci 20 23 22 06 76 44 42 11 66 85 99 92 Al-Madina wati bela jele kake au sago ani au dongoy ambal ma waka bidung baru kuna fani fambau luflani kuna fana se sebon ye ajira ka fo srambe ka fo dankar wala bina chaya malikon nala
o siratigɛ de la Faransi yɛrɛ ka lasigidenso min bɛ an fɛ yan Bamakɔ k'u b'a ɲini Faransi jamanaden minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka janto u yɛrɛ la. Yɔrɔ minnu kofɔlen don k'o ye faratima yɔrɔw ye u ka u sɔ bɔ o yɔrɔ taama na. Kunnafoni lase sɛbɛnw ye ɲɛfɔli k'o la. Jamana bisi basalen don Mali camancɛ ni kuranfɛla fɛ. Balaw ni jolibɔn bɛ sen na jamana yɔrɔ caman na. Waleya minnu ni olu kɛra duwakun laban in kɔnɔna la a dankarwalew la o kibaruyaw sɛbɛnw ye walawalali k'a la. An balimaw min y'an yɛrɛ baaraɲɔgɔnw ye ni o ye radio ɲɛta u ye télé sigi sen kan. A lancement tun bɛ sen na Palais de la Culture la wele bilala alisamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma. Jamana faamaw tun bɛ kɛnɛ kan ka fara jamanadenw kumadaw kan n'o ye députéw ye. A kɛra dantigɛli kɛnɛ ye téléko kibaruyaw la ani jamana kungo kibaruyaw la. Seereyaba minnu bɔra kɔnɔ olu bi lase bi dɔnbaro kɛnɛ kan inshallah. En balimaw, l'ex-ministre du peuple, aujourd'hui avocat du peuple, ale tun bɛ Kati dugukolo ko kungo kibaruyaw la Mamutu Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan. Dongbaru fanba fila min labɛnna n'a bi lase a denkɛ fɛ Abdul Ɲang nɛgɛw kunna Badara Ali Siribe ka kuma bɔ yan ka aw lasɔrɔ aw m'a kɛ fan o fan an baden cɛman ani a musoman do kibaru de bɛ fɛsɛlen filɛ aw ye foyi tɛ aw ma ka aw bisimila k'aw kulomajɔ kunnafoni ani a dalilu tiɲɛ ani alaɲɛsiranya kan an balimaw a bisimila. Nos remerciements vont enfin à tous ces éminents journalistes qui sont aujourd'hui parmi nous. En réalité, leur métier, rechercher et diffuser des nouvelles exactes, rechercher et dire la vérité. Leur métier est un des plus beaux et des plus grands qui soit lorsqu'il est exercé sur le plan intellectuel et moral avec honnêteté. La presse est irremplaçable en tant que facteur de compréhension et finalement de rapprochement, d'entente entre les États et le peuple. Par-delà les falsifications grossières, les propagandes intéressées et simplistes qui ont tenté de discréditer notre République, vous aurez l'occasion, messieurs les journalistes, de vérifier par vous-mêmes, en toute liberté, l'attachement passionné du peuple du Mali à son parti, à son gouvernement, son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960, son adhésion totale à l'option socialiste du 22 septembre 1960, parce que cette option, librement faite, est simplement et bien évidemment conforme à ses intérêts, à la situation et aux possibilités du pays. Vous constaterez la grande amitié des Maliens pour tous les peuples du monde. Chez nous, pas de racisme ni de xénophobie. Vous verrez par les tam-tams, les danses, les manifestations de toutes sortes que la révolution en République du Mali se fait dans la joie. Nous espérons que vous emporterez de votre voyage au Mali un agréable souvenir. An balimaw a bisimila kunnafoni kɛnɛ kan kɛn yɛrɛ ye kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant o ye a jira ka fɔ marifatigi caman bɛ yen ko u ye dankarwalew ta ka ɲɛsin buguda dɔ ma o bɛ Inuwelan Gao mara kɔnɔna la jamanaden gansan 4 bɔɲango ka fara 5 wɛrɛ kan o kuma 4 de bɔnna u ni na ka fara 5 wɛrɛ kan minnu ni olu kibaruya ma dɔn olu tunnen do bi ni waleya kɛra marifatigi jɛkulu fɛ minnu ma lakodɔn février kalo in tile 2 tɛmɛnen ka ɲɛsin dugu ma dugu bɛ wele ko Inuwelan o ni Talatai cɛ a bɛ kilomètre 20 bɔɲango la an sɔngo cercle kɔnɔna la marifatigiw u ye marifa de ta ka jɔ maaw la ka kisɛ kongow kan o senfɛ u ye maa 4 bɔnɛ u ni na o maa 4 cɛ la min ye yɔrɔ yɛrɛ dugutigilakaw ye o dɔw bɛ a la o kɔfɛ ko u ye tasuma mɛnɛ so dɔw la ani ka maaw ka bolifɛnw ta ka taa n'u ye o kɔfɛ u ye maa dɔw minɛ ka tunu ni olu ye fo bi kibaruya ma dɔn olu la maa min taara o cogo la u bɛ se maa 5 bɔɲango ma ka kɛɲɛ ni seereya sɔrɔlenw ye minnu ma ɲɔgɔn sɔsɔ a kuma na wale cɛjugu in kɔfɛ maa minnu ye nin tiɲɛni kɛ u ye u kunda Niger jamana de kan ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɔrɔ yɔrɔw ye minnu ma ɲɔgɔn sɔsɔ a kuma na nin tiɲɛnikɛla ninnu a yera k'a fɔ
min bɛ tali kɛ u nɔ gwɛnna marifatigi jɛkulu dɔw fɛ minnu bolonɔ bilali do bɛnkan sɛbɛn la u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye gatiya bolofara dɔ ye ani MSA. O maa ninnu a bɛ i n'a fɔ olu fana benna u ka jan kɔnɔ. Faransi yɛrɛ sɔrɔsiw ka avion dɔ ko o ye munumunu salo kɛ yɔrɔ kunna ka jateminɛw ka olu kɛ. Dankari wale in jɛkulu kɔni mi kan bɔ fɔlɔ ka fɔ olu ka baara do. Nga siga kɔni bɛ fɛn min na bi o de ye ka fɔ tajuru sara walew do. O kuma ka ɲɛsin ni sigida maaw ma ni olu ye bagangɛnnaw ye. L'indépendant ka seereyaw kɔnɔ hali bi u y'a jira ka fɔ Manjaki n'o bɛ Tomiya cercle kɔnɔna la. Terrorisiw ko u ye dankari wale ta ka o fana sɛgɛrɛ. Tiɲɛ do maa ni ma to a ko la nka tiɲɛni barika bonyana maaw bolo fɛnw na. Gendarmerie mɔgɔw olu ka brigade min bɛ Manjaki o filɛ nin ye Tomiya o mara kɔnɔna la. Dankari wale taara ka o sɛgɛrɛ sibiri tɛmɛni février kalo tile 3 a kɛra ka don su la. Maa 4 bɔɲango marifatigiw la olu de taara o waleya kɛ. Gendarmew ka mobili u kɔni ye o sɛbɛkɔrɔ nɔɔni ani ka taa se gendarmew olu ka sigiyɔrɔ ma. Maa minnu ye nin tiɲɛni kɛ a yɛrɛ ka fɔ min bɛ tali kɛ bagabagalima ta ka u sɛgɛrɛ wa mugu ni kisɛ yɛrɛ ma cɔri u ni maa cɛ u y'u ka tiɲɛni kɛ waati min o kɔfɛ u y'u kunda bɛnɛna sira kan u ni Burkina Faso man jan ɲɔgɔn na. O kɛra sani an ka cɛfini tabaw ka renfort o bɛ se kɛnɛ kan u ye u kunda Burkina sira kan kunnafoni. An ye nin sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ an ko a ma ko l'indépendant. Kalan jamana ye anw ka Mali ye silamɛ jamana ye farafinna bɛɛ la Mali de tɔmɔna hijira ka Mali ko ɲuman dɔn. An ka Mali ye kalan jamana ye anw ka Mali ye silamɛ jamana ye farafinna bɛɛ la Mali de. An balimaw l'indépendant ye a jira k'a fɔ siran bɛ yen hali bi Mali yɔrɔ caman na k'a fɔ dankari wɛrɛw bɛ ka caya. O kama Faransi yɛrɛ lasigidenso min bɛ Bamakɔ yan ko a b'a ɲini u ka jamanaden minnu sigi bɛ an ka jamana kɔnɔ u k'u jantu yɛrɛ la ani yɔrɔ dɔw bɛ yen u ka yen taama dabila. Faransikaw ka lasigidenso u ye nin kibaruya cari ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma waati ni waati u ka jamanaden minnu bɛ Mali la u bɛ ɲɛfɔli k'u ye dankari wale min kan ka kɛ ani u kan k'u janto ko minnu na. U b'a ɲini u ka jamanadenw fɛ yɔrɔ minnu kofɔlen do k'o ye siranya yɔrɔw ye n'o bɛ wele ko zone rouge u ka o yɔrɔw taama dabila. Ka sababuya kɛ terrorisiw ka papali min yangan bɛ Mali kunna hali bi a barika ka bon o sababu la min ye Faransi lasigidenso ye k'u b'a ɲini u ka jamanadenw fɛ janto yɛrɛ la u ka o fusaya fɛn bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ u ka u yɛrɛ ladɔnniya waati bɛɛ lajɛlen la kow bɛ ka taa cogo min na Mali kɔnɔ u ka bɔ a kibaruyaw joona. A bɛ ɲini u fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye foroba yɔrɔw ye nka u lakananin tɛ u ka o yɔrɔ taama dabila. U bɛ hakilijigi kɛ k'a fɔ u ka jamanadenw bɛ taa ka segin minnu kɛ u yɛrɛ kelen pewu kungow la walima n bɛ taa bɔ nin yɔrɔ la n'o ye tourisme ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o taama bɛ u labɔ Bamakɔ kɔnɔna la u ka u yɛrɛ minɛ o taamaw la. Taama min laɲini ni baara ka laɲini do i yɛrɛ ka cakɛbulon ka baaraw do walima jamana ka baara n'o n'a ɲɔgɔnnaw do o bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu kofɔlen do k'a fɔ yɔrɔ bagabaga yanganin tɛ kosɛbɛ n'o ye zone orange ye. Nka kow ka jateminɛni kɛ fɛɛrɛ minnu sigilen do lakanako la o yɔrɔw olu kɔnɔna la. Kuma ninnu ye kangaridaw ani bilasiralikanw ye minnu nana hukumu kɔnɔ hukumu min a bɛ tile damadɔ bi attentat ko papali yangalen do an ka jamana kɔnɔ ni o ye mugu fɔdenw ye jango Bamakɔ. O kibaruyaw bɛ ka jɛnsɛn diɲɛ yɛrɛ kunnafoni siraw kan. A yɛrɛ k'a fɔ min ye dugudenw ye a kanunen do bi olu k'u cogo dɔn u yɛrɛ la ani faraɲɔgɔnkaw ka se ka u yɔrɔ minɛ olu dɔw la. O kɔfɛ min ye an ka jamana fan wɛrɛw ye k'a daminɛ Jema, Kulikoro, Segu ani Kucala ni u kan ka taama ye Faransi jamanadenw minnu bɛ Mali kɔnɔ a ka kan u ka lakana tigilamaw da u yɛrɛ kan ka o taama kɛ Jema, Kulikoro, Segu ani Kucala kɔnɔna la sɛbɛn bɛ ka ɲɛfɔ cogo min. Siranw bɛ yen k'a fɔ mugufɔdenw olu ŋaniyaw bɛ sen na
ani maaw tali ka tunni u ye yɔrɔw kɔnɔ yɔrɔ minnu ni olu ye siranyako yɔrɔbaw ye n'o ye zone rouge ye hali bi o ko siranya a yanganen don sanfɛ fo ka dama tɛmɛ o kuma fɛn o fɛn ye taama ye ka se o yɔrɔ suguw la o kan ka dabila pewu Faransi jamanadenw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ u ka lasigidenso ye kangari min ta ka da u ka jamanadenw ye o kɔrɔfɔ filɛ nin ye min ye Français minnu ni olu sigiyɔrɔ kɛnbɛ o siranya yɔrɔw yɛrɛ ye sa a bɛ ɲini u fɛ u ka o yɔrɔw bila Mali kɔnɔna la hali n'a kɛra waati kundala surun ye u k'u yɔrɔ janya o yɔrɔ sugu la kunnafoni l'indépendant ale ka ɲɛfɔli don. Anga Mali ye kalan jamana ye, anga Mali ye Islamɛ jamana ye, farafina bɛla Mali de tɔmɔna. An balimaw nin ye a ko kɛcogoya ye u fɛ, nin ye u ka baara yɛrɛ tacogo ye. U bɛ Libi ci don min, u ye u ka jamanadenw de labɔ fɔlɔ, ka sɔrɔ ka jamana daji. U bɛ Côte d'Ivoire nɔni waati min, ka siyaw ani diinɛw kunkari ɲɔgɔn na Laurent Gbagbo bɛ se ka wuli cogo min u y'u ka jamanadenw de labɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka jamana daji. Mali kɔnɔ Ala k'an kisi ka an tanga. U b'an ka jamana kɔnɔ san 5 k'u n'an bɛ an dɛmɛ. N'u tun mana o waati ko terrorisiw tun bɛ tɛmɛ kɔna kan. U nali ni bi cɛ kɔnɔ tɛ bilen. U ye yen sago terrorisiw u ye Mopti ta ka jigi kana Segu ta. Kulikoro jɛma yɛrɛ tɔgɔ b'a la ka fɔ an ye bi. Francis Surasi banani ani kɔ o de bɛ yan ka fara MINUSMA Surasi ni polisi 10 ani kɔ G5 Sahel sento la. An balimaw o waati kelen kɔnɔna la ko jihadikɛla 1000 ni kɔ bɔra fo Siri ko kan'u yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔrɔnfɛla fɛ. Olu sera ye secogo jumɛn na ka ni Surasi ninnu to min moyen technologique minnu bɛ terrain kan k'olu to min. An balimaw terroriste ninnu u bɛ min maa bayirika caman ni marifa bɛ e ka dugu kɔnɔ ko u t'i ye u bɛ min u tɛ dugukolo kɔni jukɔrɔ n b'a dɔn kabakolo yɛrɛ fana tɛ u bɛ dogo u bɛ taa min jɔn de bɛ k'u dogo u dogo bɛ ni se jumɛn ye u dogo bɛ jɔn na. Nin bɛɛ ye ɲininkaliw ye min bɛ janfan de kofɔ ka ɲɛsin jamana ma. Anw ka jamana denw Faransikɛn bɛ ka sinsin hali bi jamana politikima dɔw kan. Hali jamana in laada ɲɛmaw ani diinɛ kunda maa dɔw kan ka taa se denmisɛn jɛkulu ɲɛmaw ma pour que u bɛ se ka jama laɲinɛ u yɛrɛ kɔ. Ka an yɛrɛ dama sugu ma ka fanga ko ɲinini kibaruya ana balawu yanga jamana kɔnɔ. I b'a fɔ problème tɛ Mali kɔnɔ ni 2018 élection tɛ. Ka mɔgɔw hakili ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ ka tasuma wuli fan bɛɛ fɛ ka jamana papa ka an dɛsɛ ka ɲɛsin sɛbɛko ma. C'est le moment choisi par cette opposition dite républicaine et démocratique. N'a y'a sɔrɔ u kun bɛ se ka république ni démocratie kɔrɔ fɔ an ɲɛna. De compter nos morts, nos cadavres. Cɛbilen Dramé ka baara kɛra an ka sɔrɔsi minnu bɛ sa k'o jate bɔ k'o su kɔrɔtan k'o yira opinion na ka famille dusu kasi ka maliyɛnw dusu kasi ko nin de sara ka kɛ i n'a fɔ Mali sɔrɔsiw de bɛ ka o sɔrɔsi salen ninnu faga. Jɔn de b'u k'u faga terrorisiw jɔn de b'u k'u faga maa minnu bɛ janfan na terrorisme kɔfɛ. O bɛɛ bɛ ta ka yangan Bamakɔ yan ka fanga lagosi ni o kuma ye ka jamana wuli ka jɔ kalo kan n'o kuma ye ko moyen tɛ armée bolo. Fanga dɛsɛra ka armée équipée. Jɔn bɛ nin kuma na Cɛbilen Dramé ministre kɔrɔ don. URD jamana in marabli a ministre caman b'a kɔnɔ a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ.
au moins u ka kuma kɔnɔ tu vois que armée cili ja a ma ci ɲinɛ ja 2013 armée ma ci ja armée cira ka kɔn ni fanga ɲɛ a fɔra de ko ni fanga in ka lagila san 5 dama kɔnɔ san 20 ni kɔ kɛra ka fɛn min nɔni ko k'o bɛɛ dilan minnu yɛrɛ y'o tiɲɛni kɛbagaw ye olu de bɔ bɛ jalakili la e ma dɔn ninnu tigɛra maliyɛnw na recrutement kɛra kɛcogo min surasi yɛrɛ bi ka sababu kɛ minɛn fɛn fɛn bi san surasi caman bi boli ka to parce que formation tɛ yen parce que u taara ta cogo min na a caman o ye jigilatigɛ ye o n'a ta bɛɛ an ka cɛden dɔw bɛ yen kɛlɛ ɲɛdɔn b'u la a ja b'u la a dusukolo b'u la u bɛ kɛlɛ la su ni tile gɛlɛya kɔnɔna la janfan kɔnɔna na min sirin bɛ Mali ma u b'u se la an balimaw o waati kɔnɔna la Mali yɛrɛ armée budget k'a daminɛ nin démocratie clean na wariw kɛra kɛcogo jumɛn hakili la jamanatigi kɔrɔ dɔ ko a ma ko une armée forte est un danger pour la démocratie. Armée ka sɔrɔ fanga bɛ min na k'o man ɲi démocratie ma u ye armée jolo kari ka armée jalatigiw k'u sigi so kɔnɔ salon ni clim kɔrɔ ka jala da u kan ka nafolo da u kan u tɛ formation kɛ u tɛ taa kɛlɛda la u k'u da de armée problème kan u k'u da de jamana taabolo kan jamana lakana u k'u da de a kan 120 kɔ jamana bilan bɛ ten interpellation kɛra assemblée fɛ honorable Umar Mariko encore une fois ka chapeau tira ye a ko 120 laban in kɔnɔ a ye interpellation papier kɛ ka adressé gouvernement na recrutement bɛ ka kɛ cogo jumɛn gouvernement kana ɲɛfɔ nafolo minnu bɛ don ko formation n'a ti ka don a la wari minnu bɛ ka voter k'a bɛ ka don minɛn na ka di armée ma ko ka ɲɛfɔli k'a la a interpellation coup d'état y'a sɔrɔ gouvernement bannen don ka na assemblée kɔnɔ ka na question ninnu jaabi n'a y'a fɔra o tiɲɛni kɛbagaw olu de b'an dala kalo kan na an ka sɔrɔsiw bɛ ka sa o dusukasi bɛ jamana kan ka t'o siw kɔrɔtan o bɔnɛ k'o ta k'o kɛ jagokun ye k'o bayɛlɛma k'o bɛ mɔgɔw la ɲinɛ u yɛrɛ kɔ comme si IBK de bɛ ka kisɛ ci sɔrɔsiw la k'u faga an balimaw kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko l'indicateur du renouveau o ye a jira ka fɔ an dɛmɛbaw u ko mandat min din bɛ olu ma ka n'an ka jamana kɔnɔna la mandat in n'o ye yamaruya ye baara min kalifan b'u la Mali kɔnɔ a ka kan bisa maaw ka u yɛrɛ ɲininka mun mandat sugu yɛrɛ don Dramane Alu Kone dakuruɲɛ kelen a da sera a kuma ma a ye a jira k'a fɔ terrorisiw u ka dankari wale a cayan bɛ bi fo ka jamanadenw k'u hakili wuli ka se yɔrɔ la u b'a la ka u ɲininka MINUSMA yɛrɛ ka sɔrɔsi 102 ani kɔ u nakun ye jumɛn ye ani jɔyɔrɔ jumɛn b'u la anw ka jamana kɔnɔna la an ka jamanadenw ma se k'a faamuya k'a fɔ an yɛrɛ ka jamana sɔrɔsiw danbe ka kari olu la fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sɔrɔ min ye MINUSMA ka sɔrɔsiw ye m'u tɛ ka kala don u ɲin na ka bɛn n'a ye wa u mako t'a la nin faamuyabaliya in a ye hakɛ sɔrɔ fo ka taa se MINUSMA yɛrɛ ɲɛma o wajibiyara ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ dan min bɛ olu la terrorisme kɛlɛliko la ka dantigɛli kɛ olu la MINUSMA yɛrɛ ɲɛma min bɛ an ka jamana kɔnɔ Mahamada Sale Anadif o ye a jira k'a fɔ min ye MINUSMA sɔrɔsiw ye ko olu ma dabɔ kɛlɛ kama a ye a ɲini maliyɛnw ni min b'a faamuya i k'a faamuya dɛ olu nakun tɛ kɛlɛ ye olu nakun tɛ Mali armée dɛmɛni ye k'u bɛ maliyɛnw deli k'a ka faamuya o faamuya cogo la ala u ye a jira k'a fɔ o ni a ta bɛɛ min kɔni bɛ yen ni o dusukasi bɛ maaw la ni ɲɛfɔli yɛrɛ kɔnɔ o ye haminako ye u bɛ min wele ko RSSG o ni kɔnɔna la ni u ka bolofara min bɛ an ka jamana kɔnɔ o de ye k'a fɔ
min y'u ka manda a faamuyali ni a ɲɛfɔli o ye gɛlɛya ye anw ka jamanadenw ma. A bɛ san damadɔ bɔ bi u ye a kuma fɔ ka sinsin a kan k'a fɔ ko MINUSMA yamaruya min dir'u ma ko yamaruya gwɛlɛn don min bɛ se ka u yamaruya ni dankariwale kɛra terrorisiw fɛ ka mugu ni kisɛ ta k'u jaabi. U yɛrɛ ye o kuma fɔ bɛɛ y'o mɛn diɲɛ y'o mɛn. Bita ko bita ɲɛ a diyalen don bi k'a fɔ MINUSMA maaw u bɛ ka yamaruya sɛbɛn min fɔ k'o din b'u ma maa yɛrɛ t'a dɔn bilen kun ni ju min bɛ a la ani taabolo min bɛ a ko yɛrɛ kɔnɔna la. Résolution min tara Nations Unies kɛnɛ kan ni maa si ma ɲɔgɔn sɔsɔ a ko la. O kuma min ye hali an yɛrɛ ka jamana Assemblée nationale olu ye sɛbɛn min ta ni maa ma ɲɔgɔn sɔsɔ a ko la. O de ye k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen o bɛ a yira k'a fɔ min ye ONU yɛrɛ ka baara Mali kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ an yɛrɛ ka jamana faamaw ani députéw u ɲugunen don a la bi fo ka se a dan na. Kunnafoni Dramane Alu Kone ale de ka ɲɛfɔli don ɲɛfɔli min an balimaw fo n'a y'a sɔrɔ maa min b'a la k'i tugu n'o tɛ coup d'état kɛlen kɔfɛ k'an ka jamana se dingɛ kɔnɔ maa minnu tun bɛ an joli kan n'u ye jamana daji ka jamana nafolo ani jamana usines k'u bɛɛ lajɛlen daji u n'u denw ani u balimaw. Vérificateur ka rapport kɔrɔw bɛ yen o maa kelenw de kanbandala bi ko corruption komi fɛn tɛ digi maliyɛn na. San 20 ani kɔ démocratie maa bɛ se k'a fɔ san 20 ani kɔ fasoden juguya krasi. An balimaw jamana ɲɛmaw olu ye jamana bayɛlɛma ko démocratie ko dictature tara ka jamana bayɛlɛma ka kɛ toduntasa ye. U b'u tɛgɛ ko u denw b'u tɛgɛ ko u balimaw hali u kulonkɛ ɲɔgɔnw bogotigiw la kɛnɛma. Jamana in den b'u la jamana in diɲɛ jamana wɛrɛ maa b'u la ka jamana sociétéw ni entreprisew jamana nafolo ka kulonkɛ k'a la. U ye jamana ka baarakɛyɔrɔw ka bɛɛ ta tiɲɛ ka nafolo dun ka ban ka feere u yɛrɛ ma ka dutigiw bila baarantanya na. I koma baarakɛlaw u filɛ nin ye kasi la u ka hakɛ nɔfɛ. An balimaw miliyari joli joli détourné ko kuma bɛ vérificateur ka rapport kɔnɔ jɔnnu ka baara don. An balimaw an ka jamana armée an da sera o ta ma jɔnnu ka baara don. Gansan ma to 2013 jamanatigi kalata ɲɔrɔn sirifukɛ ye a jira k'a fɔ ale tun ɲɛna k'a fɔ ni maa kɔrɔ minnu ye jamana halaki tan ale tun ɲɛna u yɛrɛ bɛna hakili sɔrɔ k'a fɔ k'u jɛna fanga kɔ nka o maa kelenw de kalenkan ye f'u ka segi ka na fanga na nka k'ale to balo la a tɛ kɛ. A ye mun jira u la le degré de leur inconscience politique a y'o de jira u la. Mɔgɔ k'i faso tiɲɛ tan ka tila k'a fɔ i bɛ segi ka na e ma minɔti k'i yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ di justice ma i m'i yɛrɛ kan don juru la k'i gulo i bɛ tila k'i cɛsiri ka fɔ i bɛ jamana wuli k'a jɔ ko fɔ e ka segi o fanga kelen na. U taara fara ɲɔgɔn kan ka jamana kɔniyali jɛkulu dɔ dilan ko FDR Sumala Sise ni a suruku tɔw cɛbilenw a kiriti karataw u taara dafa o kɔnɔna la contre les Mali contre les Maliens ko CEDEAO ka fiɲɛ tigɛ jamana in na n'o kɛra kɔngɔ ni sɛgɛn barika mana bonya gouvernement de transition min sigi bɛ sen na o gouvernement de transition ani surasiw n'u ka mɔgɔw Maliens dusu na kasi ka wuli ka bila olu la ka tasuma wuli jamana kɔnɔ olu bɛ se ka sigi ka na cogo min. O hakilina o embargo sigira Mali kan. Côte d'Ivoire y'a daminɛ Burkina ko a ta kɛ La Guinée o ko a ta kɛ Côte d'Ivoire ye fiɲɛ tigɛ jamana na tile kelen tile fila Ivoiriens de wulila ka taa poste kari ko poste yɔrɔ ka dayɛlɛ mɔgɔw ka don
anw yɛrɛ ka jamana politikimaw de ko ka fiɲɛ tigɛ anw na jamana wɛrɛ denw de wulila ko ka wuli ka bɔ yen Alassane jagoyara ka t'u ta la aw ni Ala cɛ ninnu ye jamana in denw ye aw ni Ala cɛ ninnu ni jamana marali ka kan willa ka fɔ ko an ka sɔrɔsiw tɛ se Sumela ka baara don cɛbilenw ka baara don ko an ka sɔrɔsiw tɛ se ko ni sɔrɔsi ninnu tɛ k'u dalen tɛ ninnu na ko maa kelenw de bɛ k'u yɛrɛ kɛ sɔrɔsiw défendbaga ye bi ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka armée dɛsɛ a ka minɛn sɔrɔ minɛnw bloquera port la ma se ka don Mali kɔnɔ u ni CEDEAO ni France ni Nord bɔra bolo la ka sɔrɔ olu ma fanga in sɔrɔ olu tɛna fanga sɔrɔ bilen pour cette seule raison u y'a kanu k'u yɛrɛ faso balan ka France ka baara kɛ ONU nana ye k'a fɔ France ŋaniya man ɲi Maliko la ONU ko non yamaruya tɛ o y'a sɔrɔ CEDEAO ni Union africaine bɛ labɛn na ka farafin sɔrɔsiw bila ka na Mali dɛmɛ France y'o bloqué ONU ko o kuma intervention tɛ yen fo septembre kalo mɔgɔ tɛna o furancɛ kɔnɔ Cheikh Modibo Jara ye diɲɛ yala ka minɛn ɲini embargo banka Russie la k'a di armée ma ka munumunu salo daminɛ ka laban Tchad ka se aéroport la ko maliyɛnw a ye wuli an ka ɲɛsin jamana kɔnɔfɔli ma ko janfan sirilen don jamana ma u y'o lataga sɔgɔsɔgɔ an balimaw o wale jugu kɔfɛ nin politikima ninnu bɔra ka marché Bamakɔ yan ko an ka armée k'u dalen t'a la a tɛ se ko France kana kɔn na karabala ka Nations Unies ka plan k'o violer diɲɛ sariya sɔsɔli ni Mali constitution sɔsɔli kan France nana yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ko maliyɛnw y'u wele aw bɛ FDR Sumela n'a ka famille walima ka gɛrɛ aw b'u mankan mɛn ko France ye nin kɛ k'a ma bɛn aw b'u mankan mɛn ko MINUSMA ye nin kɛ k'a ma bɛn jɔnni bɛ Mali kɔnɔ k'i t'a kalama terrorisme ni djihadisme ani extrémisme ani ka taa se séparatisme ma jɔnni bɛ yen k'i t'a kalama ko tubabu kelenw de b'a kɔfɛ k'an ka jamana bila nin dingɛ kɔnɔ an balimaw n'Ala sɔnna ma ni kibaruya ninnu an bɛ segin ka na ka waati wɛrɛw inshallah an ka Mali ye kalan jamana ye an ka Mali ye silamɛ jamana ye an balimaw min ye président Ibrahim Boubacar Keita ye armée ko la an b'a bolo fila kɔrɔta an b'a bolo fila kɔrɔta armée ko la a ye min kɛ sɔrɔsi musow ye a ye min kɛ sɔrɔsi denw ye minnu tora kɛlɛ la a ye min kɛ ka minɛn ɲini su fɛ ji jukɔrɔ dogo la embargo nata bɛ ka na di armée ma an b'a bolo fila kɔrɔta dɔw ye fasodenjuguya tiɲɛni min don Mali kun n'a bɛ k'o dingɛ datugu bi an b'a bolo kɔrɔtaw la an balimaw min bɛ tali kɛ an yɛrɛ baaraɲɛw radio ɲɛta u ye télé sɔrɔ ka kolobɔ karili tun bɛ sen na k'a ko forobaya bɛɛ ka bɔ a joona palais de la culture la a kɛra sibiri tɛmɛnen jamana in diinɛ ɲɛmaw ka bɔ Mali fata naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan diinɛ ni bato ministri a tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se min ye commune 5 maire o ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan ka fɔra silamɛ jama a cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen silamɛ tɔnw a ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ kɔni sigira hɛrɛ ani baden kɔnɔna la balimaya ni sindiya kɛnɛ télé ye baarakɛminɛ de ye min bɛ alisamɛya dɛmɛ diinɛ laseko ɲuman na o silamɛ télé minnu bɛ ka sɔrɔ tare don ɲɛta don alisamɛya ma ani jamana yɛrɛ basigili o sababu bɛ se ka bɔ a la kɛnɛ kan bisimilali olu kɛra min ye maire fɛ n'o ye commune 5 o maire ye a ye maa ci kana a tɔgɔ la kana kuma o kuma maire ye min fɔ o kuma n'o tun ye a ka ciden ye bisimilalikan na sigi tun bɛ ale ka commune de kɔnɔ commune 5 a ye to an ka kulomajɔ u ka bisimilalikan na
Mbi bela jelen fo aka nalila mbitla nga joniya la mbi ala fo mba barika da mbitla ka ala wale nyumando muna anye lanyini ke ka fo ala ka bijo anye angana mi ye jabarani kuraye no ye nyeta togola jabarani kana ka kurumbo kari ala yo kanye ama nyo susaya ama yiri tigaye masa ala ni ce ambitla ka wale nyumando ka tla ka nyina fe an sera hɛrɛ la cogo min n'an bɛ taa an bɛɛ ka taa hɛrɛ la o cogoya kelen na a ko k'a yɛrɛ nɔrɔ kosɔn a ye fɛn fɛn dan k'a kanu a k'a k'o kosɔn an ka duwawu in ni n ka jɔ ni jurumuya a k'a fara duwawu minɛnen kan sallallahu alaihi wasallam n bɛ bonya lata ɲɛmaw ma so in kɔnɔ yan babu min ni n bɛna kɛ n b'a kɛ nanzarakan na o ye baara n'a kɛcogo ye nka n bɔkolo kama ani diina taabolo kama laseli kama n kun ka kan ka nin dakuruɲɛ damadɔ fɔlɔ in kɛ an ka todunkan na min bɛ se k'a to a ka faamuya. An balimaw nin tun ye commune 5 ka maire o ye ciden min bila kana kuma tɔgɔ la ka jama bisimila o kɔfɛ min y'an ka dugutigilakaw ye olu fana ye kɔrɔfɔ ta ka jama bisimila maa min kumana o la o y'an ka cɛkɔrɔba Bamusa Ture a ye jama bisimila dugutigilakaw tɔgɔ la a ye to an k'a lamɛn. Ni ɲamakala minnu bɛ so in kɔnɔ ko bonya bɛ n ka kuma la président El Hadji Mahamudu Dicko foli fɔlɔ ye ta ye e de ka wele sera an ma an ye wele jaabi e ni ɲɔgɔn wele kɛmɛ bila an ma ala barika la an y'a jaabi n'i y'a kɛmɛ wɛrɛ bila an ma fana ni ala sɔnna an b'a jaabi ka d'a kan don o don alimamiw bɛ dugutigi ka wele jaabi don o don ni alimami fana ye dugutigiw wele don min na wajibi dugutigiw b'o jaabi y'an wele an ye wele jaabi a diyara an ye fana y'an wele min na fana o y'an taabolo ye ka silamɛya dɛmɛ k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka foli di au conseil bɛɛ lajɛlen ma ka foli di limama bɛɛ lajɛlen ma ka foli di amipi ma silamɛtɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'i jɔ k'i b'a bɛɛ fɔ nka ala de b'a bɛɛ dɔn ka foli di a silamɛtɔn bɛɛ lajɛlen ma au conseil région fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka foli d'u ma k'u wale ɲuman dɔn an welela nin min na o tele ɲɛta o ka baara daminɛ an welel'o la o ye hɛrɛ ye ni silamɛw ye tele sɔrɔ k'a fɔ u bɛ se ka silamɛya fɔ a fɔcogo n'a kɛcogo ɲuman na o ye silamɛya ka kunnaja ye minnu b'a baara la o y'olu ka kunnaja ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la imam président Mahamudu Dicko e min b'a bɛɛ ɲɛ e de ka kunnaja don an bɛ nisɔndiya yira nin jabaranin kura in dayɛlɛli la ka d'a kan an b'a faamu a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛya yiriwa ka kenge silamɛya dusukun na ladamu kalan yiriwa nin bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i ye diinɛ dɔn ko bi nɔgɔya i ma an b'a jate k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara malidenw ka dɔnniya ka diinɛ fan fɛ ka dɔ fara kɛwale ɲuman kan ala ni diinɛ sababuya la nin wele nin ye weleba ye a silamɛ bɛɛ kan ka i kunkɔrɔta ni nin ye ka nisɔndiya ni nin kɛnɛ ye an bi foli kɛ dan tɛ foli min na ji min kumana sisan ko président Mahamudu Dicko nin denfaya b'a bolo nka président Mahamudu Dicko a fana y'a kanu a ye mɔgɔ caman wele dɛ ka ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ye Adi Ɲagado député Adi Ɲagado k'o wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka y'a ka kɛnɛ kan ni mɔgɔ min tɛ Adi dɔn i b'a fɔ a kelen bɛ wele mun na a kelen weleli tɛ dɛ nka a weleli ni mɔgɔ bɛ Adi dɔn ne fana bɛ se k'a fɔ ne b'a dɔn a bɛ k'i min na Mandekuraga don n b'a fa dɔn ne n'a fa de jɛra fa ye min fɔ n y'a kan o yɛrɛ de ye ne ni a ka jɛ sinsin a fa tun bɛ waso ni a ye a bɛ min kɛ ale ye n'a b'o kɛ ale balimaw ye fa ko n ma o de ye dɔ fara ale ka kanu kan ka taa denkɛ in yɔrɔ n'a ye so jɔ ka d'ale ma a bɛ so jɔ ka d'ale balimaw ma n'a ye duloki bila a kan na a bɛ duloki bila a balimaw kɔnɔ n'a ye fɛn fɛn k'a ye a b'a k'a balimaw ye a ko dugutigi o de ye n den in diya n ye o Adi Ɲagado don n'a bɛ fɛn min di Mandekura misiri 2 la a bɛ misiri yɔrɔ dɔn dɛ a b'a d'a ka funakɛ ma ko ne ma min bɛ taa di ne de ma ko ne de ka taa di misiri la ne de bɛ taa di an ka Mandekura misiri 2 bamanan misiri ni 2 misiri n'i bɛ tɛmɛ Bamakɔ kɔnɔ n'i ye misiri 100 lajɛ i b'a sɔrɔ ji bontonba jɔlen bɛ misiri kɔnɔ a fɛnnen b'a ka honorable Adi Ɲagado a ji di misiri ma ka ji di silamɛw ma e dɔw ɲininka u b'a fɔ tɔgɔ min sɛbɛnna kan o tɔgɔ sɛbɛnkun tun tɛ a sɛbɛnkun bɛ dɛ sɛbɛnkun bɛ adamadenw ka ala ye diɲɛ dan bi keleya ɲɔgɔn na n'i ye nin tɔgɔ sɛbɛnnen ye nin ye nin kɛ nin tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kan a t'a to ne yɛrɛ ka dɔ kɛ ni ne ye tɔgɔ sɛbɛn o kan dɔ fana tɛna dɔ kɛ ka tɔgɔ sɛbɛn o kan a ye ji bonton kɛ Mali Bamakɔ misiri min kɔnɔ a ka ca dɛ ka fo ka wale ɲuman dɔn silamɛw ka fɛn fɛn mana daminɛ Adi Ɲagado b'i jɔ a camancɛ la n t'i deli ka nin fɔ yɔrɔ bɛɛ dɛ nka kuma dɔw bɛ yen fɔ don b'a la dɛ n'i m'a fɔ ala yɛrɛ kana jigin i la dɛ Adi k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i b'a ta dɔrɔmɛ 1 ta nafolo min na ala k'a ji di ka jiri ni wasa ye ka jiri ni kɛnɛya ye député duloki min b'i kana ala ka duloki in b'i kana a jala min b'i disi la ala k'a mɛn i disi la i n'i jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen président Mahamudu Dicko Bamakɔ dugutigiw tɔgɔ la surakaso 2 ni ɲare tɔgɔ la an sera ka dakuruɲa 1 min fɔ k'an ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in sigili la
o ye nin ye ni kuma samana dɔɔni ka hakɛto ɲini jama fɛ an ka jamana kelen don ala k'a kelenya sabati an mago bɛ min na jamana bi ko ka dusukun kɛ kelen ye ko mɛnnaw ko réconciliation nationale ala k'a sabati ka jamanadenw ŋaniya fana kɛ kelen ye an ka kan kelen fɔ ko ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ se k'a fɔ o ma cohésion sociale an mago b'o la jamana jɔko ɲuman an mago b'o la hakili ɲuman min bɛ ɲɛmɔgɔw la ala k'o jidi ni min b'u jɛ ala k'o fara u kan u ka dɔnniya la ala ka jamana jidi jamana ye kelen ye ala k'a to kelenya la an b'o ɲini ala président an sera ka dakunya kelen min fɔ o ye nin ye hakɛto bɛ nin kan sali ala mamadu an balimaw nin tun ye an ka dugutigilakaw ye bisimilali min kɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ kɔrɔfɔ dira alimaminakaw ma mali alisamɛw ani alimamiw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ n'o ye limama ye limama ɲɛmaaba elhaj fode sise kɔrɔfɔ dira ma alimamiw tɔgɔ la a fana ka jama bisimila sabu kɛnɛ in alisamɛya kɛnɛ tun don a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka kuma lamɛn alhamdulillahi rabbil alamin an bala sɔrɔ ba barika da masa min ye kungo jirana ka bi fala jirana an welela an be ɲɔgɔn sɔrɔ ya sɛmɛ ganisa ala ka ɲɛta ala ko dama halbi an be nisɔndiya alimami bɛɛ tɔgɔ la alimami bɛɛ an jigi b'a ka hali n'a bɛɛ ma kɛ caman bɛ yan dɛ n'i ye min to kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ don n'o tɛ nin se fɔ an kɔfɛ o cogo si la a camanba de bɛ yan a mana kɛ cogo dɔrɔn tigiw tɛ ban na ni ma min ye i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ de y'a bali wala a taamalen don walasa an ka nisɔndiya ɲɛta y'an wele nka ale belebele ye jumɛn ye an ka haut conseil islamique président n'o ye alhaji mahamudu diko ye alimami don an ka président fana don n'o denfaya de kelen min kan hali n'a bɛ ŋunu ma de an bɛ taa n'u ka denfaya ni denfaya dira ale ma kelen min kan an kan ka ye a kɛ o kama an caman an bɛ yan nɔ an bɛ dugawu kɛ ɲɛta ka weleli a diyara an ye a bɛnna ma fana ka d'a kan tɔgɔ min b'a la ɲɛta a taara ɲɛ koyi o tuma an b'a ɲini ala fɛ komi tele nin a sigira silamɛw bɛ tɔgɔ la ala k'a k'ale nafala ye ala k'a k'ale nafala ye ala k'an kan bɛn ala ka juguw malo an ye télévision in an b'a fɔ ko sama de an bɛɛ lajɛlen sini kɛnɛya de la a ye nka ala ka barika don ala kɔni n'o wolola o fɛn min ye silamɛya kɔni o tɛ se ka to kɔfɛ cogo si la ni fɛn min dira silamɛw ma an bɛ dugawu kɛ min bɛ yan min tɛ yan o alimami bɛ tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ yarabi yan ma télévision ni ala k'a sabati n'a y'a télé k'a visé a kana jɛlen an bɛ lajɛlen min ye o ye n'a y'a télé k'a visé a kana jɛlen an bɛ lajɛlen min na o ye. an balimaw nin tun ye limama ɲɛmaaba ka ɲɛfɔli ye ale ka lase kɔfɛ min ye alisamɛmusow ka tɔnba inafɛm olu fana tun bɛ kɛnɛ kan u ka ɲɛmaaba n'o ye ne yɛrɛ ka muso bilalen ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ ka fɔ a ye to an ka inafɛm fana lamɛn. ne hakili b'a la ne sigira nin kɛnɛ in kan a siɲɛ filanan de filɛ nin arajo ɲɛta ye delila ka an wele nin kɛnɛ in kan yan a don na kuma dira ma tuma min na n tilalen kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen na n ye veo dɔ de kɛ k'a jiru la k'a fɔ hamina dɔ bɛ ne yɛrɛ la arajo ɲɛta taɲɛli sababu la n ko hamina ye jumɛn ye ko n'a y'a sɔrɔ u sera ka télévision fana sɔrɔ k'o fara arajo kan ko o bɛ se ka an ka baara taa ɲɛ a bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen nimisi wasa a n y'a fɔ don min na nin ye n jaabi k'a b'u ka programme na nka n tun t'a dɔn k'a bɛna teliya ka bɔ yen ko sisan ko an bɛna sigi o kɛnɛ kelen kan tuguni ko ka na o lancement kɛ alors ne nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan yan ka ala fo k'a waleɲuman dɔn a ye télévision nɔgɔya arajo ɲɛta ye k'o lancement fana jira anw kɛnɛ na an kana jɔ o kɛnɛ kelen kan yan nɔ tuguni tiɲɛ na an bɛ barika da ala ye an bɛ barika da ala ye silamɛmuso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mali silamɛmuso bɛɛ bamakɔ kelen ko tɛ dɛ mali duguw bɛɛ lajɛlen silamɛmuso fɛn fɛn tulo bɛ an kumakan na n bɛ kuma n'a bɛɛ lajɛlen kumakan de ye a n'a bɛɛ lajɛlen ka hami de ye k'an bɛ an ka nisɔndiya jira baara ni a kɛra a ɲɛna a diyara an ye a bɛnna an ma ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye directeur y'a ka programme fɔ sisan hakili b'a la kumaɲɔgɔnya b'a n'u cɛ kɔrɔlen u ka émission na radio la inafɛn jɔyɔrɔ ka tuma dɔgɔ a la tuma bɛɛ inafɛn ka kow bɛ fɔ a la nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka baarakɛminɛn kan ka d'a kan radio bɛ yen télévision bɛ yen
i na fɛn bɛɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ni télévision wɛrɛ fana sɔrɔla ko ye silamɛw ta ye y'a dɔn kɔni o nisɔndiya ka bon u ni anw bɛna baara k'o la kosɛbɛ ɲɔgɔn fɛ i ko bi arajo y'a kɛ cogo min na an hakili b'a la télé fana bɛna kɛ ten télé ye silamɛ bɛɛ lajɛlen de ta ye i na fɛn min ye silamɛmuso bɛɛ lajɛlen de ka tɔn ye a b'i ko bi arajo ɲɛta télé ɲɛta ani i na fɛn an bɛɛ lajɛlen hami de ye kelen ye mɔɔ ma bɔ mɔra silamɛya la maa de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o dɔyɔrɔ bɛ i na fɛn kɔnɔna na o dɔyɔrɔ bɛ télé ɲɛta fana la donc an n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn ma de ye i komi an ni arajo tɔw ye baara kɛ cogo min na an b'a ɲini ala fɛ musaka ninnu kɔni a kana siran ni ala sɔnna ma an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o don sen min na o y'a sɔrɔ arajo ɲɛta tun bɛ luwanse de la an nana yen nɔ dɛmɛ kama hakili b'a la bi kɔni arajo ɲɛta b'a ka so kɔnɔ ni télé fana bɛ location na an jigi b'a kan ni ala sɔnna ma télé fana bɛna bɔ location na k'a k'a yɛrɛ halala so kɔnɔ ni ala sɔnna ma a dɛmɛ bɛ yen a dɛmɛ bɛ ala bolo a bɛ se ka silamɛw dusu ka k'a ka cogo min na inshallah a dɛmɛ belebeleba a caman bɛ bɔ musoya fan fɛ a sen na fana n ye foli kɛ musow ye kosɛbɛ ka d'a kan musow bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ diinɛ sababu la ni télé fana ye a jira sisan k'a fɔ u mago bɛ dɛmɛ la hali bi dɛmɛ dayɛlɛn don silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ye k'a ta bamakɔ kɔnɔ ani mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli bɛ arajo ɲɛta ye an ka foli b'a baarakɛlaw ye an ka foli b'a ɲɛmɔgɔw ye fɛn o fɛn ye nin hakilina sɔrɔ ka nin baara in dilan ka na ka na bila k'a jira anw na bi ko an dɔyɔrɔ de bɛ a kɔnɔna na muso dɔyɔrɔ ma dɔgɔ silamɛya la o tuma na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ an hami ye min ye ala ka hami ɲɔgɔn mali bɛ lahala min na ala k'a bɔ nin lahala la k'a kɛ lahala ɲuman ye min ka di an ye mali tun bɛ cogo min kɔrɔlen ala ka mali segin ten mali denw ala k'an bɛɛ lajɛlen kanu don ɲɔgɔn na k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ ala k'an kan bɛn kelen ma jamana ye ala ka jamana kɛ jamana kelen ye ya rabi ya allah n y'o ɲini ala fɛ a se bɛ ala ye fana k'an ka dugawu jaabi an ka ɲɛmɔgɔw an bɛ foli k'u ye ka taa arajo ɲɛta min ye an fara ɲɔgɔn kan k'a bila silamɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a cɛ tɔn a n'a muso tɔnw an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ ni i na fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An balimaw nin tun ye UNAFEM ɲɛma ka ɲɛfɔli ye madame Kadijatu Togola ale ka dantigɛli tun ye nin ye o kɔfɛ min ye télé yɛrɛ ɲɛma ye n'o ye Elhaj Ibrahim Jire ye a ye kɔrɔfɔta ka dantigɛli kɛ min ye télé yɛrɛ ŋaniya minnu sirilen don ani baaraw bɛna taa cogo minnu na a ɲɛfɔli min sɔrɔ ka kɛ a ye to an ka tulo majɔ. Télé ɲɛta an y'a fɔ laɲiniw b'a la arajo ɲɛta de bangela télé ɲɛta la arajo ɲɛta b'a la ka baara kɛ cogoya min na télé in ka hakilila ye o hakilila kelen de ni min bɛ fara a kan fɛn tɛna bɔ a la insha Allah yan'an ka se jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo kɛrɛnkɛrɛn la olu de ye danaya ta k'a d'an kan ka yamaruya d'an ma an ka se ka baara kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye jamana in kɔnɔ u foli kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka équipe mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma sabu an filɛ don min na n'olu ma sɔn yamaruya sɛbɛn in a tɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn la silamɛya tɔgɔ bɛ fɛn min na diɲɛ kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ in a man man di ko n'a ta bɛ sɔrɔ ka yamaruya di an ma an ka baara kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye an b'u fo o la kɛrɛnkɛrɛn la minisiri bɛ kɛnɛ kan an bɛ fo las'a ma n'a ɲɛsin an ka diinɛ kow ma ani minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kunnafonidiw ta fanfɛla ma an bɛ fo las'a ma ani jɛkulu yɛrɛ sigilen bɛ ayiwa African School kibaruyaw kalama n'o ye haji ye a ɲɛma ka taa bila baarakɛlaw tɔw la an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'u ye kɛnɛ nin kan yan nɔ wale ɲuman dɔn don ani mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ ani dugawu kɛ nin ko in na walasa nin ko in bɛ se ka sabati dɔw yɛrɛ ko sogo kɛla réalité ye an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se nin ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ de ye an b'o foli lase bɛɛ lajɛlen ma n'i ye télé yɛrɛ jate minɛ an b'a dɔn k'a fɔ télé baarakɛminɛn don baarakɛminɛn mun n'i y'a minɛ ka ɲɛ a bɛ nafa diɲɛ ani lahara baarakɛminɛn don n'i y'a minɛ ka ɲɛ a bɛ adamadenw kala ka don ɲɔgɔn na ka dusuw kɛ kelen an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala k'an kisi a ma komi n'a ma minɛ ka ɲɛ cogo min na o tana de don ala k'an kisi o ma o kosɔn télé in an ye tɔgɔ mun ta tɔgɔ girimanba de don walima doni mun dala an kunna doni ka girin mɔgɔ kelen tɛ s'a kɔrɔ ni télé yɛrɛ ta ten k'a sɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ mana la télé musaka dɔɔni kɛ kuma dɔ la i b'a ye hali jamana yɛrɛ ɲini ka dɛsɛ a kɔrɔ kuma tɛ mɔgɔ kelen ma ka da a doni girinya kan ka da
tele doni giriya kan i b'a dɔn k'a fɔ fɛnba de don minɛn ɲuman fana don sabu diɲɛ bala ka kɛlɛ kɛ ni minɛn minnu ye ka mɔgɔw dusun yɛlɛma walima ka mɔgɔw jogow yɛlɛma i b'a ye tele y'a minɛn dɔ de an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama an ka denbayaw kɔnɔ bi tele bɔ fɔ an ka sokɔnɔɲɛw na u b'a k'u jogow don an ka denbaya la an yɛrɛ bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ t'a kalama tele ka baara y'o ye wa n'i b'a fɛ ka jogo ɲuman fana dilan walima ka jogo ɲuman don tele a minɛn ɲuman de ye o ye hali n'a y'a sɔrɔ a tɛmɛsiraw tɛ kelen tele fɛnba de don nka anw ye tɔgɔ min ta n'o ye silamɛya tɔgɔ ye sabu anw ye silamɛw de an ka baara bɛɛ ka kan ka kɛ silamɛya hukumu kɔnɔna de la o ye dɔw faralen ye baara giriya kan sabu ni jateminɛ kɛ tele min tɛ silamɛ tele lagosili tɛ laala ale bɛ se ka ye kɛnɛ dɔ kan silamɛ tele tɛ se ka ye o kɛnɛ kan ale bɛna se ka ja dɔ bɔ silamɛ tele tɛ se ka o ja bɔ wa ale bɛna se ka kumakan dɔ fɔ silamɛ tele man kan ka kumakan fɔ i b'a ye i ka ko a gɛrɛgɛrɛlen don walima a jateminɛlen don mun bɛ kɛ sababu ye i bɛ kuma fɔ walima i bɛ ja o ja jira a ka kɛ sababu ye silamɛw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i bɛ jamana min kɔnɔ jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ja o ja n'a bɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma kelen ɲɛta a tɛ taga ale ye a k'o jira jamanadenw na kuma tɛ silamɛw ma kuma o kuma n'a bɛna ni tiɲɛni ye ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma walima ka silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma o dagala kɛ kelen ɲɛta ye a k'o kumakan latɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni adamadenya yɛrɛ tɛ jɛn n'o yɔrɔw taalen ye adamadenya ɲuman a tɛ jɛn n'o yɔrɔw taalen ye silamɛya tɛ jɛn n'o yɔrɔw taalen ye kelen ɲɛta man kan ka ye o kɛnɛw kan i b'a ye doni mun don doni girin don wa danaya dɔ de don n'i y'a jateminɛ ka kɔn bi ɲɛ silamɛ caman bɛ yen olu tun sigilen bɛ ka nin kelen makɔnɔ walima ka nin kelen makɔnɔ sabu kelen bilalen don minɛn dɔ de kɔnɔ mun kɔnɔ kelen ye n'o ye arajo ye a bɛ sira mun fɛ mɔgɔw ka jigiya ye ni kelen kɔni ma tɛmɛ o kan a kana dɛsɛ o ma i b'a ye doni don doni girin don nka doni mɔgɔ kelen tɛ se dɛ bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ silamɛ bɛɛ wa jamanaden ɲuman bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ tele ko in na tele ye a musaka ka bon tele a minɛn musaka ka bon tele a baarakɛla ɲuman olu sɔrɔli o musaka fana ka bon i b'a ye n'a tora mɔgɔ kelen bolo ala k'an kisi a bɛ kɛ baara jɛngɛnnen o de kosɔn ɲɛmɔgɔ bila silamɛw ka ɲɛmaa ma ale fana ko a tɛ se a kelen tɛ se a b'a di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ se k'o welekan kelen kan yan aw k'a dɔn k'a fɔ kelen ye silamɛ bɛɛ lajɛlen de ka kelen mɔgɔ o mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kelen dama ka kan aw bɛɛ lajɛlen na silamɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kelen kɔnɔna na kelen bɛna taa n'o hakilila de ye wa jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana di mun hakilila min fana kan o ye hakilila kelen de ye o ye kelen ka programme n'a y'a jateminɛ an bɛ baara min kɛ k'a daminɛ 7 heures la ka taa 0 heure la n'o ye mini ye i b'a ye a 65% kɛmɛ sara la 65 a wajibalen don kelen ɲɛtaa kan a k'o baaraw a k'o ɲɛsin silamɛya diinɛ lase cogo ɲuman adamadenya jogo don cogo ɲuman k'an ka jamanadenw kala ka don ɲɔgɔn na u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni kumakanw ni jaw ye o wajibalen don kelen ɲɛtaa kan a ka programme na kɛmɛ sara la 65 35 tɔ o ye ayiwa ɲɛnajɛ fɛn minnu bɛ se ka adamaden yɛrɛ ɲɛnajɛ anw ta ye silamɛta de k'a sɔrɔ i ma bɔ silamɛya hukumu kɔnɔna na ani ayiwa baara wɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ mun bɛ adamaden hakili dayɛlɛ k'a sɔrɔ i ma bɔ silamɛya hukumu kɔnɔna na ka taa bila kunnafoni ni mɔmuso la n'o ye publicité ye 35% labɛnnen don o kama ni kelen ye a donni ka girin fo ka taa fɔ a to ten wa datugulen don kelen ɲɛ fana sɔrɔ ta fanfɛla la o de kosɔn an ko silamɛw kelen donni ye aw de ta ye Alahu Taala ta kɔfɛ kelen minnu yamaruya la k'u ka baara kɛ n'o ye kelen commercial ye n'a ka d'u ye ka daminɛ sɔgɔma fo sufɛ u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ publicité nka kelen ɲɛta ale yamaruyalen tɛ ni o ye a kɔrɔ t'a jira k'a tɛ publicité kɛ kelen ɲɛta bɛ publicité kɛ mais publicité fanga ka dɔgɔ n'i y'a jateminɛ an ko ka bɔ sɔgɔmada 7 heures la ka taa 0 heure la o programme de b'an bolo ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na a tɔw ye senkali ye o programme min b'an bolo tile kɔnɔ n'i y'a sigi 100 sara la ayiwa 5 dɔrɔn de yamaruyalen don kelen ɲɛta a ka publicité k'o kɔnɔna na n'o ye 5% i b'a ye publicité fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ kelen ɲɛta ka baaraw la kelen ɲɛta ka sɔrɔw bɛna sinsin jumɛn de kan o ye émission minnu bɛ kɛ ni sponsor sɔrɔla o la
ayiwa kelen ɲɛta a ka sɔrɔ bɛna kɛ o la ani silamɛminɛw minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan u ka nafolo kɛ ka kelen ɲɛta dɛmɛ kelen ɲɛta sɔrɔ bɛna sinsin o de kan wa ni partenaire wɛrɛw sɔrɔla fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ se ka kelen ɲɛta dɛmɛ cogoya wɛrɛ la mun ni publicité tɛ kelen kelen ɲɛta ka sɔrɔ a bannen filɛ nin an dun filɛ don min na ko bi partenaire kelen foyi tɛ kelen ɲɛta bolo k'a bɛ sinsin kan ko nin y'a ka sɔrɔ da ye fɔlɔ o tɛ o de kosɔn welekan bɛna bila silamɛw ma bɛɛ kelen kelen k'a dɔn k'a fɔ k'i ka birikiden kelen dayɔrɔ bɛ nin kelen ka ɲɛta la hakilila la ani nafolo la walima minɛ o kosɔn kelen ɲɛta ɲɛmaayaso ka fara ayiwa appareil kan hakilila min bɛ ko in na da in ka yɛlɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nka n'a bɛ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan de b'a la silamɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kelen kɔnɔ nka sariyaw de bɛ baaraw kɔnɔna na baara in bɛna boli hukumu min kɔnɔna na bɛɛ ta ye kelen nka bɛɛ sago tɛ k'a la n'i ye baara dayɛlɛ ko bɛɛ k'i sago k'a la a bɛ tiɲɛ fo sariya dɔw de ka sigi baara hukumu kɔnɔna na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sɔrɔ dɔ ma don dɔ gasi la n'ala sɔrɔ a ma kelen ɲɛmɔgɔw u bɛna baara kɛ hukumu kɔnɔna na ayiwa kelen musaka n'i y'a jateminɛ an filɛ don min na kɛrɛnkɛrɛn la san 2018 n'i y'a jateminɛ musaka ba de don an y'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ayiwa kuma dɔw la jamakulu yɛrɛ bɛ ɲini ka dɛsɛ nka an b'a dɔn n'an farala ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn na k'an dusu kɛ kelen k'an bɛ nin taa ɲɛ a bɛ taa ɲɛ sabu ni silamɛya ka kunna wo minɛn dɔ de ni silamɛya ka waso minɛn dɔ de wa nin baarakɛ minɛn ye an bolo n'an y'a minɛ ka ɲɛ an bɛ nafa bɔ a la ka jamanadenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ furugufurugu min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o ban pewu ni kelen ye baara kɛ a ka baarakɛcogo la inshallah an dalen b'a la o bɛna ban silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'a jateminɛ kelen ɲɛta bi bi in na a bɛ sɔrɔ farafinna dugu an bɛ se k'a fɔ dugu bɛɛ lajɛlen la ni kuma jalan ye sabu ni farafinna duguw sigi kɛmɛ kɛmɛ sara la a bɛ sɔrɔ 90 ɲɔgɔn na an filɛ don min na ko bi kelen ɲɛta a m'a fɔ a bɛ sɔrɔ farafinna bɛɛ an filɛ sigiyɔrɔ min na ko sisan a bɛ sɔrɔ satellite mun sanfɛ o ye TNT Sat Africa o tɛmɛnen kɔfɛ Mali Vision kelen ɲɛta an filɛ don min na ko bi a bɛ Mali Vision sanfɛ fo ka taa se multicanal ma kelen ɲɛta bɛ sɔrɔ sanfɛ a ka jabaraninw na walasa ka jabaranin sɔrɔ appareil dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma HD ayiwa kelen ɲɛta bɛ sɔrɔ fana fɛ farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na. An balimaw min ye nin lasew ni dankɛli ninnu kɔfɛ kuma dayɛlɛla an ka karamɔgɔw ye Bamakɔ ani ka bɔ Mali fan wɛrɛw fɛ. U kumana jamanako la, u kumana min ye teleko kibaruya ye ani k'u ka kangaridaw ka olu kɛ. Min ye min caniya maaw yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye au Conseil islamique du Mali, o fana ɲɛma dɔ don Thierno Hadi Thiam. Ale kumana au Conseil islamique du Mali tɔgɔ la nin kɛnɛ kan. An ka cɛkɔrɔba Thierno Hadi Thiam ye min fɔ a ye to an k'o lamɛn. O kumana sɔgɔmada in na n'an welela au Conseil président fɛ k'a fɔ radio ɲɛta o tɛ bilen télévision ɲɛta o ka lancement ye sɔgɔmada in na ye a ka kan silamɛ bɛɛ ka wele ka na o ɲɛta in radio télévision ɲɛta o ka lancement kɛnɛ kan k'u jukɔrɔma tindi k'u dɛmɛ u ka baara la ka d'a kan u bɛna kɛ silamɛ manto bɛɛ lajɛlen de ye jamana kɔnɔ o wele jaabili silamɛw fɛ o ye wajibi ye ka d'a kan an ka statut de b'o fɔ an ye k'an k'an jija silamɛ o silamɛ n'i k'i bɛ silamɛya dɛmɛ jamana in kɔnɔ i ka dɛmɛ o conseil ka wuli k'a jɔ ye Mahamudu Diko a y'a ka baara de kɛ o de y'a to a y'an wele o de y'an jɔ nin kɛnɛ in fana mais silamɛw alhamdulillah ala ka ɲi Modibo tile la Modibo Keyita tun ye yɔrɔ dɔ dilan lycée Askiya kɛrɛfɛla la a bɛ fɔ a ma ko Sokoram Mali yɛrɛ de tun bɛ radio monter k'a dilan ka tila k'a feere dugu kɔnɔna na yan ko Sokoram mɔgɔw ɲinɛna o kɔ a kɛra wa a ma kɛ o bɛ kɛ tuma min na tubabuw tile la fo ka na se Sokoram dilanli ma n'i ye radio lamɛn moriw tun b'a f'i ye ko haramu don k'i kana radio lamɛn ko haramu don ko nasaraw ka fɛn dilanlen don anw bɛɛ bugɔra o lamɛnni la waati nana tɛmɛ mɔgɔw nana sɔn radio ma a kun tɛ don du o du kɔnɔ a commencera ka don o kɔnɔ fa b'an ka téléphone yɛrɛ o kɔnɔ bilen mais a bɛ se k'o jɔ bilen waati dɔ nana kɛ silamɛ jamanaw na o ko télévision fana nana ko nasaraw ka fɛn dilanlen don ko haramu don ko ni maa ma ye télévision lajɛ k'i ye haramu lajɛ ne de ka na n'aw ye tariku dɔ de la walasa ka dɔn diɲɛ bɛ évoluer cogoya min na ni e tɛ fɛ ka évoluer diɲɛ kɔni bɛ évoluer ko ɲuman bɛ ye k'i kɛɲɛ n'a ye ni m'i kɛɲɛ n'a ye a bɛ taa k'i to yen
télévision kun kɛra haramu ye waati dɔ la sisan télévision b'an ka arajow fana an ka téléphone fana maa bɛ se ka jɔ o ɲɛ bilen Mahamud Diko a ye baara dɔ kɛ mɔgɔ si t'a kalama mɔgɔ hakili la ko juguya de bɛ anw silamɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ b'aw yɛrɛ sɛgɛn anw bɛ ɲɔgɔn galama i n'a fɔ politiciens bɛ ɲɔgɔn galama cogoya min a b'a yɛrɛ sɛgɛn fu Cham Diko Haidara Karisa a ye ɲɔgɔn ka dulokiw ka kare anw bɛ ɲɔgɔn galama kamlala ye ne da Mahamud Diko juguya misika la zaraki ma kɛnɛ cɔrɔla hadi kɔnɔ kamlala ye wa kamlala y'a da yɛrɛ fana bi ci mɔgɔw de sɛgɛnnen don fu an ka hakililaw tɛ kelen an ka faamuyaw tɛ kelen o kɔrɔ ko juguya b'an ni ɲɔgɔn cɛ mun na n y'o wolola Bamakɔ yan de ne tɛ burusi kɔnɔ maa ye o tuma na Mahamud Diko y'an wele arajo islamique sigilen a yɛrɛ ɲinɛnen don a kɔ yɛrɛ arajo islamique k'i ye baara kɛ ka baara kɛ a sera yɔrɔ dɔ la olu y'a dɔn k'a bloquera o y'a sɔrɔ anw bɛ arajo crédit la maa ma bi arajo wajibiw kɛ arajo la waati la Mahamud Diko ni Kadi Dramé ala ka hinɛ na u y'u dɛn ka anw wele ko he arajo bɛ cogoya min na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taabolo ko ni fɛnw bɛɛ bɔ a la minnu bɛ se ka baara kɛ an ka jɛ ka baara kɛ Mahamud y'o kɛ ji jukɔrɔla la nka cɛkɔrɔbaw y'a bloqué o Mahamudu kelen a ye ko caman kɛ an ye ko caman kɛ ji jukɔrɔla la nka n bɛ kelen kɔni dɔn Habibalayi Sila Ali Timbo ORTM na a bɛ fɔ min ma ko rencontre avec les ulémas Mahamud Diko ye baara caman kɛ yen fana dɛ olu bɛɛ fatura sisan o kumana télévision min bɛna dayɛlɛ an k'an ka segin ka taa ORTM fɔlɔ de ma ka barika da olu ka da kan olu de ye chaînes dayɛlɛ an ye Mali k'a to wajibi ka kɛ Mali yɛrɛ télévision na n'o tɛ télévision confessionnelle tɛ o ORTM t'o ye o nka jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ wajurukɛlaw jɔyɔrɔ b'u la jamana in tilali la a n'a taaɲɛ la o kumana a nana se yɔrɔ dɔ yɛrɛ ma n'i ye 40,000 bɔ i jaabi bɔ ORTM wajuru la ni 40,000 t'i kun i ti passe bilen parce que o bɛɛ sura bɛɛ donna hali wajuru la o de y'a to a ye wajurukɛla camanw ye hali 6e année niveau t'u la k'u t'u sigi ko k'an waju anw ko anw t'a lamɛn bilen yɛrɛ an kana n'a ye tuguni donc arajo islamique ale de ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ yɛlɛ arajo ko la nka an nana sera yɔrɔ min ma bi sa an bɛ ala tanu radio Sunna be radio canal Sunna be no télévision Sunna télévision Serifula be bi amina sabana lancer sisan no ɲɛta ye o kuma a kɛra saba ye jamana kɔnɔ an taara ɲɛfɛ wa an nana kɔfɛ de o kuma nin bɛɛ ye haut conseil ka waso fɛnw ye nin bɛɛ ye haut conseil ka minɛnw ye ka da ka haut conseil yɛrɛ ti man ka télévision dayɛlɛ mais ni maa min ko k'a b'a dayɛlɛ haut conseil kan ka jɔ i kɔfɛ nafoloko la a kow nɔgɔyali la jamana kɔnɔna na faamaw ka autorisation di walasa télévision in bɛ se ka ye diɲɛ bɛɛ k'a lamɛn nka ha télévision n'i bɛ bɔ mun ɲini télévision n'i bɛ alijinɛ fana sɔrɔ sira teliman ɲini télévision ka da ka télévision an ko mɔgɔ bɛ mun na o de bɛ na kɛ sisan k'an sigilen to an ka bureau kɔnɔ an ka sow kɔnɔ an ka kalan diinɛ na an ka diinɛ dɔn télévision ka kɛ ekɔliso de ye k'an kalan i n'a fɔ misiri bɛ cogoya min na ci b'a tile la sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ b'a kɔnɔ misiri fɔlɔfɔlɔ télévision de bɛna bila misiri nɔ la sisan a b'an kalan ni tɔɔrɔ bɛ jamana kɔnɔna na a b'o fɔ an ye an kan k'an yɛrɛ minɛ cogoya min na ko o ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ kɛnɛya sira fɛ kalan sira fɛ balo sira fɛ hadamadenya sira fɛ sabati sira fɛ télévision kan ka anw kala de la ka sɔrɔ a ma fitinɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ a ma kɛ taabolo ko ye ni taabolo ko donna fɛn o fɛn la a y'a ɲin b'o la ka d'a kan maa minnu y'a dɔn a la olu b'u ka intérêt dɔrɔn de ɲini n'o tɛ ala ye kelen de ye ala ye kelen dɔrɔn de ye an bɛɛ bɛ a farida duuru de sali an bɛɛ bɛ sukaro kelen de kɛ an bɛɛ bɛ taa hinji kelen de la an bɛɛ bɛ jaga kelen de bɔ an bɛɛ b'a ɲɛsin kɔrɔn kelen ma kɛlɛ kun bɛ min pɔsida o fana foli bi an bɛ mɔgɔw wele ne b'a ɲini bedi tan fɛ ale de ye ne ka vice président ye confénati la o fana confénati bi 20 di télévision ɲɛtaa ma ni ale ka jɛ ye 20 an b'o da aw ma an bɛ tila ka proposition fana kɛ confénati tɔgɔ la sisan n kumana haut conseil kan n tilal'o la puisque u ye titiri 2 de di yan ko confénati fana o kumana an bɛna lajɛ n'a bɛ bɛn an ka contrat fana signé ni télévision ɲɛtaa ye u ka miniti 10 di an ma chaque mois walasa an fana k'an ka messagew passer ɲɛtaa kɔnɔna na ni association bɛɛ y'o ɲɔgɔnnaw kɛ dépense fɛn fɛn fɔra sisan a bɛɛ lajɛlen bɛ taa walhamdulilahi rabbil alamin an balimaw nin tun ye cɔrɔnɔ hadi cam ale ka ɲɛfɔli ye a kumana mali alisamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye au conseil islamique du mali ye segu sirifukɛ karamɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ min tɛ bamakɔ ye ka na sheikh mansur haidara a ye belebele min to a kɔ segu jigiyala silamɛw ye n'ale bɛ segu au conseil islamique
o ɲɛmaya la. Sheikh Hashim Haidara kɔrɔfɔ dira a ma. Karamɔgɔ minnu bɔra jamana min ye jamana fan wɛrɛw fɛ ka na min tɛ Bamakɔ ye a ka dantigɛli kɛ u tɔgɔ la. A ye duwawu kɛ tele ni a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye, nka a dɔn bɛ ni fɛn min ye o ye tiɲɛ basakili pɛrɛ ye. A ye kangari fana da tele ko in na min b'a bolo ka fɔ a ye to an ka lamɛn. Nin jama in ni ka bɔ foyi la ni ala ko tɛ, a ti ka bɔ foyi la ni bɛn tɛ. Tele ɲɛta a ka laɲini ye silamɛya ka ɲɛta min ye jama yɛrɛ yejugu jira k'a bɔ ala y'o sabati ka ban. Sabu jama minnu ka bon ye nin kɛra in ka yan, a jama caman maa caman bɛ taabolo kelen na caman tɛ hakilila kelen ye silamɛya yɛrɛ taabolo la. Nka o bɛɛ lajɛlen ka bɔ kɛnɛ kelen kan ka na fɛn kelen toromokari k'u bɔ ni ɲɔgɔn ma ko kelen na, o b'a jira silamɛya ka ɲɛfɛta o sabatira i n'a fɔ tele ɲɛta ka laɲini ye min ye o jira la kɛnɛ in kan. Ne silamɛya ka kelenya tɛ, silamɛya ka bɛn tɛ, ne bɛ jamana kɛnɛ in kan yan olu ti kafu, olu ti se nin kɛnɛ in kan abada. Nka ni ala ye fɛn min ye o ɲɛna ni Sheikh Mahamudu Diko sababu ɲuman ye an b'a fɔ a ma barika n'a ka cɛsiri. O tɛmɛnen kɔfɛ kɔrɔmɔ kan yɛrɛ min bɛ sen na n'o ye tele ɲɛta ko kuma ye ani arajo ko kuma. Tiɲɛ don, tele ye fɛnba ye diɲɛ kɔnɔ bi, arajo ye fɛnba ye diɲɛ kɔnɔ, kibaru ye fɛnba ye diɲɛ kɔnɔ. Ni kibaru yɛrɛ tɛ, kibaru ɲuman tɛ, diɲɛ ti basigi, diɲɛ ti taa ɲɛ, silamɛya ti taa ɲɛ. Ni silamɛw ye tele sɔrɔ silamɛya tɔgɔ la i n'a fɔ a fɔra cogo min na, n'a kɛra ten komi tele ye kibaru d'an ma cogo min na, ko silamɛ bɛ ka tele don, ko silamɛ bɛ ko silamɛ na, an b'a dɔn n'a nana silamɛya teleya kama a bɛna ni ladamu ye, a bɛna ni silamɛya tiɲɛ fɔli ye, a bɛna silamɛya sabatili ye, a bɛna ni jugu ɲuman ye, a bɛna ni an danbew ye, a bɛna ni jamana basigi ye, o siga t'a la. Sabu silamɛya ma foyi fɔ n'o tɛ o. Silamɛya ka laɲini y'o de ye, jamana ka laɲini y'o de ye, fɔtaw bɛna kɔlɔsi a la, jɛ minnu bɔ o bɛna kɔlɔsi, a jɛw tɛ ka fasiya jɛw ye, a tɛna kɛ fɛn kan lankolonw ye, a tɛna kɛ milisi lankolonw ye, a tɛna kɛ cati lankolonw ye, a tɛna kɛ kɛbɛrikɛw ye, a tɛna kɛ fini lankolonw bɔ ka jabɔ tele la ye, a tɛna kɛ o tele ye, n'a kɛra silamɛya tele ye dɛ. An ɲɛ bɛ telew caman na o, anw k'u filɛ o, anw ka filɛtaw cɛ, silamɛ sɛbɛnbɛnnaw k'u yɛrɛ filɛ, ni tele kɛra yɛrɛ sagoya kɛ ye, fini lankolon don, dɔnkili da, dɔnkɛ, ka tele yɛrɛ baara bɛɛ k'o ye, cati lankolon, fɛn bɛɛ lankolon, ka jamanadenw danbe tiɲɛ, k'u ka diinɛ tiɲɛ, k'u kɔle ka so kɔnɔ dahara ni fusuko la ani fujuru la, anw fɛ o ye jamana ci de ye, o tɛ jamana ta ye. N'ala y'a nɛmɛ nin deni in de bɛna kɛ ka jamana dilan ka na jugu ɲumanya ye, ka silamɛdenw ka lamɔ cogo dilan k'a ɲɛ u ka sow kɔnɔ, k'u juguw dilan, k'u danbew sɛbɛn u ma, k'u ka fini joonjugu ɲumanw jira u la, k'u kɛcogo jira u la, k'u kala u ka sow kɔnɔ. N'o kɛra nafa yɛrɛ tele la, a kɛra silamɛya tele ye, a kɛra jamana bila tele ye, a kɛra an sago ye. Nka n'a ma ko an m'o faamu dɛ. O kosɔn an nisɔndiyara ni tele in nani ye. An bɛ min fɔ tele in baarakɛlaw ye, tele in y'a fɔ cogo min na u k'a kɔlɔsi o kɔlɔsi cogo a kana silamɛya kadiri kɔnɔ, a bɔfɛnw ka kɔlɔsi, a jɛw ka kɔlɔsi, diinɛ danbe la kɔlɔsi a kɔnɔ, diinɛ kumakan danbe ko fɔ a kɔnɔ, tiɲɛni kumakan fɔ a kɔnɔ min bɛ jamana futinɛ, min bɛ jamana tiɲɛ, min bɛ jamana fɔ ɲɔgɔn, min bɛ jamanadenw bila ɲɔgɔn na, jamana kalali ka y'a kɔnɔ, ka jamanadenw ka bɛn kuma n'a kɔnɔ, ka silamɛya ni an danbe sabati, n'o kɛra tele kɛra an sago ye. Kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon jango tele, jɔyɔrɔba b'a la silamɛya kɔnɔ, kuma ani ja fɛnba don. Ala yɛrɛ ma dɔn fɔ ala kumalen kɔ o, kuranɛ yɛrɛ bɛ ala kumakan de ye o. N'i y'a mɛn kuranɛ hiju 60 jiginna, ala fɛ, ala bɛ fɛ a ka tɛmɛ, a ka bato ka tɛmɛ cogo min na o de b'a kɔnɔ. O kuma tɛ fɛn lankolon ye, kuma ye kola ye, ɲɔnɔ ala bɛ ni kuranɛ jigin, kuranɛ bɛɛ ye kuma de ye. O kosɔn kuma jɔyɔrɔba b'a la jamana kɔnɔ, jɔyɔrɔba b'a la diinɛ kɔnɔ. Maa bɛ dugawu kɛ tele su ye, ala ka kɛ silamɛya tele ye, ala ka kɛ ɲini tele ye, ala ka kɛ bɛn tele ye, ala ka kɛ ka jamanadenw bɛn, ka jamanadenw gɛn ka kan kelen fɔ, ala k'a kɛ k'an danbew sabati, k'an ka diinɛ sabati, k'an ka diinɛ taa ɲɛ, i n'a fɔ a fɔra ko tele ɲɛta cogo min na, an ka foli bɛ jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen, an ka barikada bɛ maa bɛɛ lajɛlen ye. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi wa jazakumullahu khairan. An balimaw n'ala sɔnna ni ala ye sini jira an na, Mahamudu Diko ni ministre des affaires religieuses Thierno Has Diallo ye kuma minnu fɔ,
jamana ko yɛrɛ kuma ni mayɔrɔ o bɛ o kɔnɔna la nka tun bɛ ɲini ka bɔ ɲɔgɔn jaabi fɛ nka min ye député ye ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Hadi Ɲangandu ye kɔrɔfɔ dira a fana ma a ye dantigɛli kɛ nin kɛnɛ kan Hadi Ɲangandu a kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamana ko ye a kumana ni silamɛya ko ye ani jamana ko kibaruya min b'a bolo ka fɔ kɛnɛ kan a ye to an k'o lamɛn. N badenw silamɛw n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma foyi tɛ se an na maaw tɛ siran foyi ɲɛ ni silamɛya tɛ aw ma deli k'a mɛn a fɔra mɔgɔ si ma ko extrémiste terroriste djihadiste aw m'a mɛn tɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ sɔrɔ diinɛ foyi la ni silamɛya tɛ o tɔgɔ in bɛɛ ye siranni tɔgɔ de ye n'i kɛra silamɛ ɲuman ye dɔrɔn a bɛ fɔ ko tu es extrémiste n'i kɛra silamɛ ɲuman ye a bɛ fɔ ko tu es djihadiste a bɛ fɔ ko tu es terroriste n'a fɔra ko terroriste dɔrɔn u bɛ fɛn fɔlɔ min labɔ télé la o ye misiri welekan ye i tɛ fɛn wɛrɛ ye abada nka diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ silamɛya nana ni min ye o ye basigi de ye silamɛya nana ni mun ye o ye an ka danbe ye silamɛya nana ni min ye o ye an ka ɲɔgɔn hakɛ matarafa an ye député de ye an bɛ assemblée la bi sini ala bɛ min kɛ ala de b'o dɔn an ka jigiya k'a fɔ jamana a ka gɛlɛn wa nɔgɔyaba tɛ foyi ye fɔ ala ale tɛ nommé a tɛ élu ale bɛ yen kudayi ale de ye patron ye ale dɔrɔn de bɛ se k'a nɔgɔya a b'a nɔgɔya n'an ye ɲɔgɔn minɛ a b'a nɔgɔya n'an dara ɲɔgɔn na mais n'an fara-farala ni maa min ye fangani sɔrɔ i b'i se boli fantanw kan ala b'a ka se i la donc n bɛ min fɔ aw ye an ye min mɛn an fa la ala ka hinɛ la a ko k'an k'an sinjiw matarafa an ka hinɛ fantanw na fantanw ye rapport de force de ye maa maa ni se b'i ye ka tɛmɛ mɔgɔ min kan o y'i ka fantan ye donc an k'an janto ni ala ye sew nɔgɔya an ye an kana taa bin fantanw kan kɛnɛ kan ko se b'an ye don dɔ ko bɛ na k'a fɔ se t'an ye Mamudu Diko bɛ ka min kɛ ka jamana dɛmɛli la a bɛ min kɛ jamana basigili la a bɛ min kɛ silamɛya dɛmɛni na an b'a dɔn k'a fɔ an b'a jigiya n'o dɔrɔn de ye wa jamana den bɛɛ kan k'a dɛmɛ o sira kan silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu fɔra sisan k'a fɔ ko fara-faralen t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye min fɔ aw ye o ye belebele ye a ye mun d'a kan ko a bɛ komi politicien ne bɛ politiki de la maa maa ye ɲɛmɔgɔ ye politiki la aw y'a bɛɛ ye a ye min fɔ aw ye wulibali de don an bɛ ɲɔgɔn bolo dibi la a bɛɛ a ye min fɔ aw ye wulibali don a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na n'i ye maa maa y'a la k'a fɔ ko bi ko bɛ kɛ karisa fɛ a lajɛ min tɛmɛn'u cɛ kunu i b'a sɔrɔ olu de tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kunu i b'a sɔrɔ olu de ye ɲɔgɔn ta kunu i b'a sɔrɔ olu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kunu sini bɛ tila tun ye ɲɔgɔn fɛ tuguni donc a ye min fɔ politikimɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ kɛlɛ fɛn fɛn b'a la a y'a fɔ aw ye ko pɔsi kɔnɔ kɛlɛ don politikimɔgɔw ka kɛlɛ y'u yɛrɛ ka intérêt ye jamana ko tɛ ni jamana ko ye jamana bɛ yen bɛɛ kan k'i jɔ jɔyɔrɔ la ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa jamana bɛ taa ɲɛ nka sini n'a fɔra ko nasara wulila minnu bɛ fanga la anw tɛ farinya ka kuma k'u b'an ka fanga tiɲɛ minnu tɛ fanga la u tɛ farinya ka kuma k'u tɛna fanga sɔrɔ bilen o ye jamana ko ye wa o ye yɛrɛ ko de ye sinon fɛn fɛn bɛ ka boli jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn minnu tɛ fanga la aw y'u kumakan mɛn wa minnu bɛ fanga la aw y'an kumakan mɛn wa mais bɛɛ b'a dɔn maa minnu don mais ni maa min kumana n'i ka fanga ma tiɲɛ min bɛ fanga ɲini n'i kumana i tɛ fanga sɔrɔ wa maa caman fana b'a la olu bɛɛ u y'u si a n'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o tubabuw de fɛ yen n'i tɛ o tubabuw yɛrɛ ka tubabukan fɔ i tɛ adamaden yɛrɛ ye n'i tɛ fɛ k'i ni tubabuw ninnu tɛ ɲɔgɔn bolo i t'u ka laadaw la i t'u ka kow la e yɛrɛ tɛ maa ye i ye kunfin de i tɛ ko kalama nka mali dɔrɔn de la 98% kalannen don mais olu t'a dɔn ka kɛ olu de ye kunfin ye maa min ma don bulon kɔnɔ kalan na i ma don madarasa la o ka dɔgɔ anw fɛ yan mais ni maa min ye kalan kɛ n'i ye madarasa kalan n'i ye bulon kɔnɔ kalan kɛ olu minnu mɛnna tubabuw fɛ yen n'u nana u b'a fɔ ko maaw de ma ko kunfiw ou bien u b'a fɔ k'olu ye bagan gɛnnaw ye kiyɛ foyi ma tɛmɛ min ma bagan gɛn maa ma tɛ bagan gɛnna bonya i tɛ kuranɛ kalanna bonya ala t'i bonya sabula an ka kira bɛɛ ye bagan gɛn kɛ n bɛ min fɔ aw ye an ka députéw an ye ko kelen kɛ diyagoyalen don k'o fɔ aw ye coup d'état kɛra an ka jamana kɔnɔ an ka président kɔrɔ n'o ye Amadou Touré a bɔra a taara Sénégal plainte kɛra a kan ko ka
ko k'a kiri député y'u ka responsabilité ta k'a lajɛ k'a to plainte min tun kɛra ka nkalon don juguya don k'a ɲini dɔrɔn k'an basé a la o de tun don an y'an ka responsabilité ta k'a fɔ ko an tɛ an y'a fili a seginna ka na jamana in kɔnɔ alhamdulillah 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 91 ale de y'a to ale de coup d'état kɛ ni démocratie nana jamana in kɔnɔ an b'a dɔn a ye ale de y'a to ni démocratie la bɛɛ ka se k'i ta fɔ min bɛ ka kɛ sisan n'o ye teleko ye bɛɛ k'i ta fɔ o bɛɛ ye démocratie kɔnɔna ye de ye ale de nana n'o ye 91 o de kama bɛnbɛnbɛn ni nkalon min tigɛra a kan o bɛɛ bɔra la a tilala ka segin jamana in kɔnɔ parce que ala de y'a rahmani n'i y'a kɛ ala ye ala bɛ jɔ i kɔfɛ n'i y'a kɛ ala ye ni maaw y'a siri ala b'a kɔni o de kama a nana maa ma y'a siri a bɛɛ malo la a nana jamana in kɔnɔ jamana den don donc député y'o kɛ n bɛ député fo jamana ɲɛmɔgɔ ma deli k'a fɔ député fana ye k'aw kana nin kɛ jagoya n b'o seereya tigɛ a ma deli k'a fɔ aw kana a labila sinon a bɛ se k'an wele ko kana a labila mais a m'a kɛ abada n b'a fɔ o la n bɛ min fɔ aw ye jamana bɛ bolo min kan an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma a ye min fɔ 2013 ne ni Sumayila Sise de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n y'ale de dɛmɛ fo deuxième tour fo ka taa bi n ma deli ka voter IBK ye n tun bɛ Sumayila de nɔfɛ fo ka taa bi Sumayila an binna IBK kɛra président ye jamanadenw ani aw bɛɛ de ka dɛmɛ y'a kɛ a kɛra ala ɲɛna wa ni ala ye latigɛ kɛ ko maa min bɛ kɛ président IBK ye ne taara CODEM na ni président den élila ɲɔgɔn fɛ liste la ni majorité bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni président bɛ kulun kelen kɔnɔ a y'a lajɛ kɛ 2013 ne ni ale tɛ kulun kelen kɔnɔ bi ne y'ale dɛmɛ n'a dɔ ye aw t'a dɔn ko politique mɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn bolo aw t'a dɔn k'an bɛ ɲɔgɔn bolo aw kan k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo donc n bɛ min fɔ aw ye jamana basigi jamana den bɛɛ ka mago b'o la ni jamana ɲagamina sini minnu ka so u bɛ farati minnu ka so u bɛ jamana ɲɛfɛ ni se k'u ye olu bɛ taa k'an to yan f'a bɛ kɛ fantanw de la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an k'a dɔn karisa don o tɛ an ka taabolo ye an ka taabolo ye mun ye an b'an ka diinɛ bonya k'an ɲɛmɔgɔw bonya ka jamana ɲɛmɔgɔw bonya k'an danbe matarafa ni karataw sera fana an b'an lajɛ maa min n'o ka ɲi an ka jamana ma maa min n'o b'an ka jamana danbe bonya maa min n'o y'an ka silamɛya bonya an b'a fɛɛrɛ kɛ k'an kan labɔ ka se ka t'o dɛmɛ maa minnu b'u kan bɔ k'a fɔ ko bi ta nin man ɲi a y'u lajɛ kunu olu tun bɛ min u tun b'a la tuma min a ka ɲi n'u bɔra la a man ɲi sabula k'olu ka k'a camancɛ la ni gouvernement fɛn fɛn sigira a bɛ fɔ ko gouvernement man ɲi minnu t'a la olu de b'a fɔ dɛ mais min b'a la o t'a fɔ ni président min nana kabini Modibo tile ale ye Modibo ta in fɔ mais Modibo coup d'état kɛra a la a tigɛrɛ fɔra Musa coup d'état kɛra a la a tigɛrɛ fɔra ATT coup d'état kɛra a la a tigɛrɛ fɔra maaw yɛlɛla ka taa jɔnmu da bugɔ fo palais la IBK bɛ yen an ko k'a man ɲi jɔn de ka ɲi o tuma jamana den si man ɲi wa ala tun ko k'a bɛ ɲɛmɔgɔ de d'aw ma min ye aw yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ bɛ bɔ aw yɛrɛ de la aw yɛrɛ bɛ cogo min na aw ɲɛmɔgɔw bɛ kɛ ten de donc an yɛrɛ ka ɲɛ yalasa an ka ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ wa an k'a dɔn k'a fɔ intérêt kow de don sinon jamana ko tɛ donc an bɛɛ ka don jamana ko la n b'a fɔ don o don k'a fɔ Maliko o ye yɛrɛ ko de min bɛ se ka kɛ bɛɛ se ye min ye i k'o kɛ Cani y'a fɔ directeur y'a fɔ a bɛɛ tɛ nafolo ye i se y'i sogo ye ka wuli ka se yan nafolo tɛ mɔgɔ se yan i sogo de bɛ na n'i ye o ye dɔ ye ni salle nin videra sisan an minnu bɛ kuma an tɛ kuma sɛziw fɛ donc bɛɛ n'i se don dɔnnibaw bɛ yan bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye an ka bɔ yɛrɛ dangali la jamana in bɛna ci an ka bɔ kɔnɔ ni jamana cira a tɛ fɔ an kɔ an ka jigiya k'a fɔ jamana bɛna ɲɛ an ka jigiya k'a fɔ hɛrɛ bɛna sɔrɔ jamana kɔnɔ an ka jigiya ko hɛrɛ bɛna sɔrɔ an ka denbayaw kɔnɔ o de bɛ fisaya jamana ma o de bɛ kɛ jamana taabolo ɲuman ye a kɛtɔ b'a la sali ala Muhammad. An balimaw nin tun ye honorable Adi Ɲagadu ka ɲɛfɔli ye an b'a dɔn k'a fɔ faamuyaba sɔrɔla nin kuma na a ye kuma damadɔ fɔ a ko ala ko fantanw tɔɲɔni man ɲi maa kana fantanw tɔɲɔ o ye kunnafoni dumanba de ye jago n'a bɔra Adi Ɲagadu yɛrɛ da a ye a jira k'a fɔ min ye Amadu Tumani Ture ye ko galon dara la k'a jalaki a ye kumaba de fɔ o yɔrɔ la o kɔrɔ président IBK votera ngalon kan ni jalaki min tun bɛ ATT kan
ko a jalaki bɔra kan k'o kɔrɔ de ye ko galon de tun dara ATT la anw kɔni tun ka miiri la yafa de kɛra ATT ma nka a fɔba fana y'a fɔ sabu maa min y'a fɔ o ye campagne kɛ Sumala Sise de ye a ma vote IBK ye non dɛ ni président IBK dɛmɛbaa ye nin fɔ minnu ye campagne kɛ k'a sigi ko galon dara ATT la o kɔrɔ ye di président IBK sigira kalo kan ka da mun kan min ye jamana cili ko kuma min fɔra san 20 démocratie kɔnɔ Alpha ni ATT fɛ o de jigiya ni o dusukasi ye maaw bila ka président IBK suganti k'a bila jamana kunna n'a fɔra ko o jalaki ninnu tun tɛ tiɲɛ ye o kɔrɔ maliyɛnw tun bɛ galon kan ka président IBK suganti k'a ta k'a bila jamanatigiya la nka a ye min fɔ o kɔfɛ ni tiɲɛ tɛ galon kisɛ kelen t'a kɔnɔna la nin ye politikimaaw ka forontoli kɛnɛ de ye u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn bolo aw de sɛgɛn bɛ koyi manamana mankan ni nɛni ni datigɛndala ni ɲɔgɔn lagosi u bɛ ɲɔgɔn kalama ji jukɔrɔ maa caman filɛ nin ye opposition na mankan ni tagasaba na fanga lagosili la u bɛ min kɛ sufɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ jɛ ka wari kɔnte whisky buteli bɛ tawali sanfɛ ka min ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye aw bɛ ɲɔgɔn boso na ni saya bɛ kɛ aw de bɛ sa aw kungo b'aw yɛrɛ bolo a bɔra k'o tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna sisan wa bɛɛ bɛ min fɔ a da jukɔrɔ hali bɛ politikimaa min ka kɛlɛ la a bɛ min fɔ a da jukɔrɔ hali ɲɛga du bɔra k'o de fɔ bɛɛ ka mɛn ni kuma sɔsɔbaga tɛ jamana kɔnɔ a sɔsɔbaga tɛ yen an balimaw a ye Faransi ta yɔrɔ fɔ gɛlɛya tɛ Mali kɔnɔ bi ni Faransi tɛ ale de ye politikimaa ye Umaru Mariko kɔfɛ min ye ja sɔrɔ ka kuma fɔ ko nka a ti k'olu la k'a fɔ a ti ku opposition na k'a fɔ nka u bɛ an yɛrɛ maliyɛn dama ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'an ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ gɛlɛya yɛrɛ sabu jugu ye min ye ko an ka tɛmɛ o la o tɔgɔ tɛ se ka fɔ a bɔra k'o tiɲɛ de da kɛnɛ kan an balimaw n'Ala ye sini yira an na Imam Diko ani ministre des affaires religieuses u ye kuma minnu fɔ jamana ko la aw na faamuyali sɔrɔ la sisan ma Lamine Kane e tun bɛ kɛnɛ wɛrɛ olu sanfɛ kosɛbɛ ɲangi n'a fɔ y'a fɔ cogo min an bɛ foli lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma juma tɛmɛnen RPM mɔgɔ commune D u ka section bɛ commune D la u ye wele bila ma sigi kun tun ye min ye u ka bureau politique national olu bɛ wulikajɔ dɔ la ka taa laseli kɛ u ka section bɛ fan o fan fɛ ka taa laseli kɛ u ye san 5 in kɔnɔna na jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye baara minnu kɛ ka taa ɲɛfɔ u ka section mɔgɔw ye walasa ka seereyaw d'u ma ni o ye prévu ye u ka se ka mɔgɔ mana a kuma fɔ u ka se ka seereyaw sɔrɔ ka yirula ka prévu d'u ma i bɛ ka nin kɛ a ye nin kɛ u kun taara o baara de la donc commune D yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛ RPM i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ commune D RPM kɔnɔna na sabu a ɲɛmɔgɔ ko i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ o yɔrɔ la o yɔrɔ fɛnɛ da sera o yɔrɔ fɛnɛ ma ka kuma ko la cogo min o mankanw bɛ se ka dala ka cogo jamana ko gɛlɛya don wa walima hali ɲaga du ka poche da ayiwa an t'u lamɛn sigi wulilen kɔfɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ bibi na mɔgɔ fila minnu ni ɲɔgɔn cɛ Yakari ale ni Madu marakamuso don Yakari Tunkara olu ka kɛlɛ ti dabila dɛ donc sigi wulilen kɔfɛ an ye Yakari sɔrɔ ka ɲininkali tɛŋu ale la a ye min sɔrɔ an ka kulon kɛ jɔn ne tɔgɔ madame Sisao Yakari Tunkara bon a ye question min fɔ a diyara n ye ne nana conférence la bi parce que bureau politique national de bɛ ka mouvement kɛ dans toutes les sections du Mali ka taa information di population ma RPM ka jama ma IBK san 5 a ye baara min kɛ comme opposition ko k'a ma baara kɛ donc BPN bɛ ka yala ka information di mɔgɔw ma san 5 kɔnɔ a ye baara min kɛ san 5 kɔnɔ gɛlɛya min fana sɔrɔla accord de la paix la gɛlɛya min b'o kɔnɔna la k'o ɲɛfɔ RPM mɔgɔw ɲɛna yalasa u ka faamuyali sɔrɔ a la u k'a dɔn u b'u bolo da yɔrɔ min u k'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min u ka se ka u ka mɔgɔw informer a ko la o de ye bi conférence ye mais min ye commune D problème b'a kɔnɔ
problème ma ban mais au problème fort te bitani parce que billet BPN ka déplacement de kana en lamé problème min be à ma ban kele ba kono kele ma ban mais nala sonama tiɲɛ bɛ bange parce que parti sɛbɛn de b'a la sariya sɛbɛn de b'a la ni baara kɛra sariya sɛbɛn na tiɲɛ bɛ bange wa bureau fana bɛ na baara kɛ ka élection ko in k'a ɲɛnabɔ pour que ni parti bɛ se ka san sɔrɔ information min dira parce que mois de mars la comité central de kan ka sigi o comité central bilara conférence nationale de nɔ la donc BPN nana ka n'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye o ye bɛɛ de ye kilanko t'o la parti bɛɛ de y'o ye donc o information min dira o de kama ne nana bi ne ni n ka mɔgɔw nana ka na BPN reçoit ko information la mɛ k'a dɔn ni conférence in bɛ kɛ don min na comité in bɛ sigi don min wa ne ni n ka jama bɛ kɛ yen fana k'a fɔ ko commune de problème banna a ma ban dɛ. yali BPN nani bi commune de kɔnɔna na e tun bɛ a kalama wa. BPN nali a ma fɔ ne ye mais n y'a lamɛn de n kelen k'a mɛn k'a fɔ ko BPN bɛ na n fana ye n ka jama bɛɛ wele k'an ka na BPN ye anw de ye congrès voté kɛ ka BPN sigi wa an ye militants de ye BPN tɛ se ka na k'a fɔ k'an tɛna kumakan na mɛn hali n'an ma wele an ma wele officiellement an y'a mɛn mɔgɔw de da wa an 8 secrétaires généraux an bɛɛ nana an n'an ka mɔgɔw. aya tanti i yɛrɛ da bɔra ka sama san nɔ u nana ka na IBK a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ san 4 kɔnɔna na a ka ja san 5 sabu mandat tɔ tora kalo 6 ye ka walawalali kɛ olu la e yɛrɛ da sera kɔrɔfɔ dɔw ma tiɲɛ don fɛn bɛɛ ma ɲɛ nka fɛn bɛɛ fɛnɛ ma tiɲɛ yala ni mɔgɔ ye e yɛrɛ ɲininka bi k'i ka IBK ka bilan san 4 kɔnɔ ka se san 5 ma bakuruba la e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ sabula laɲini dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ nɔ sɛbɛn dɔw bɔra sɔgɔmada na yɛrɛ ka yira k'a fɔ ko dɔw ka juru bɛ gouvernement na juruko in a mɛnna a tɛ ka se ka sara a kuntala yɛrɛ taara fo sefa wari miliyari 30 dɔw kɔni k'o fɔ a la ka taa se baara wɛrɛw ma IBK ye minnu kɛ jamana kɔnɔ e bɛ se ka mun de fɔ. o juru min bɛ yen o tɛ IBK ka baara juru ye o juru min bɛ yen IBK nana juru sɔrɔ yen miliyari 200 ni miliyari 20 de 95 à 2012 IBK y'o sara mais min ma sara société dɔ de talen don tubabu yɛrɛ b'o la union européenne yɛrɛ b'o la ka papier sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn min ka juru ye tiɲɛ min ta tɛ tiɲɛ ni min ka papier man ɲi o fana ka wari tɛ se ka sara EPA fana subvention bɛ di EPA ma contrat plan de bɛ EPA bolo wa contrat plan kɔnɔna la juru t'a la ni EPA ye juru kɛ i b'a sara n'i ka ressource propre de kɛ mais a tɛ sara ni budget national ye dɛ. EPA ye jumɛn ye. EPA ye min ye o ye établissement public à caractère administratif de comme périmètre irrigué de Baginda nunu Selenge nunu office de Selenge nunu office nunu de EPA ressources propres b'u bolo u bɛ se ka juru ta k'a sara n'o ye mais contrat plan kɔnɔ min sɛbɛnnen don ni gouvernement y'o d'i ma kaba banna n'aw taara juru wɛrɛ ta ka sɔrɔ min sɛbɛnnen tɛ ko gouvernement k'o sara o fana ka gɛlɛn o problème de bɛ yen o ni gouvernement bannen don ka sara o tɛ tiɲɛ ye. kɔfɛ baara minnu to. bon baara minnu kɛra a ka ca 1000 tracteurs dira u ye o wa wɔ ni fɛn kɛ mais vérificateur yɛrɛ tilara ka taa ministre félicité parce que u ye min fɔ ani min ye tiɲɛ ye o tɛ kelen ye o ka bɔ yen sisan nɔ décortiqueurs bɛ yen nɔ projets de bɛ yen nɔ minnu kan ka di a kan ka di zone minnu na olu zone dɔnnen don comme sisan ne bɔra agriculture la n t'a fɛ ka n da don o kuma la mais noyau d'élevage fana bɛ yen PRIA ka projet la min bɛ di fantanw ma minnu tɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ n'u bɛ baganmisɛnnin ninnu lamara ka a nɔnɔ di u denw ma et puis ka a sogow feere ka se k'u balo o projet fana bɛ yen mais o ma deli ka kɛ mais o bɛ ka kɛ sisan. donc détail bɛ sɔrɔ document kɔnɔ mais détail tɛ n bolo pour que k'a f'aw ye mais détail bɛ yen. ni mɔgɔ min ye e ɲininka sisan e yɛrɛ kun yala e labɛnnen don nin sanga in kɔnɔ ka jamana masakɛ k'a dɛmɛ a ka deuxième mandat sɔrɔ gɛlɛya mun bɛ. ne b'a dɛmɛ à 100% parce que ne b'a dɔn a bɛ Mali fɛ ne b'a dɔn a bɛ Mali fɛ a hami ye Mali ye kuma fɛn fɛn bɛɛ fɔ o bɛɛ bɛ yen mais IBK bɛ Mali fɛ ni IBK tɛ Mali fɛ san b'a sɔrɔ an tɛ tan donc ne b'a dɛmɛ hali sini wa ne ka baara bɛ taa a dɛmɛli de la jamana in ka sabati. i ka kɔrɔfɔ laban ye jumɛn. an bɛ foli de kɛ aw journalistes yɛrɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka baara la ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma jamana in ala k'a basigi jamana in ala k'a kolosima banbagatu ala k'u halaki ka ban ka jamana kɔnɔ. ala ka jamana lafiya ni kɛlɛ ma ban jamana tɛ lafiya kɛlɛ ni fosi man kan hali n'a fɔra ko fɛn bɛ kɛ ni kɛlɛ nana fo ka kɛlɛkɛminɛn san
donc o be baara tɔw lasegin kɔ de donc an be ala deli ala de be se ko la ala ka sababu kɛ ka banbagatiw gɛn ka ban ka jamana kɔnɔ ala k'o minɛ an ye a ka alaya yɛrɛ kama ala k'o kɛ kiraba in kama. An balimaw nin tun ye marakamuso tɛ de Yagaru nin tun y'ale ka ɲɛfɔli ye ko waati dafara kuma ka laban. N bɛ foli di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an lamɛnbagaw minnu bɛ ka lamɛn Kulukoro mara kɔnɔna na Banamba cercle kɔnɔ Tuba karamɔgɔ Madu Sila ka foli di a ma ani Sheikh Umaru Ayidara Radio Manjura ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma. N'Ala sɔnna ne yɛrɛ bɛ Tuba juma inshallah rabita kan ka kɛ yen min ye karamɔgɔ Japi Dukure a ye wele bila an ma. Ana ta boy o la tɛ fɛn fɔ marakaw ma sɔn ma b'a to n ka bɔ yen fɔlɔ n bɔtɔ min bɛ n fɛ n'o fɔ n'o tɛ ni i ta wali visa bɛ tigɛ la dɛ i bɛ da Banamba. Mamutu Kulubali